de daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi kan numero flani warici war sera allo ye war soro o nyena tiere la ko ni sama be maminye ko ngomiti goshi ngonga sama mone i yere ta a songo ka no ni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an maliyan taye aya shifle kan galumbonda لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogula ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benondo jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singadi Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fleni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke tugo nyuma ana musakau ala ka no ya silame bela jele innal hamda Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kasika dususuma fara kiliauka Lafia ka tafe ka me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi waki mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia Magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka Hôtel Lafia Magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti ki kamara ganendo ko kurantiga de Mopti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantiga kwani hukuma bana ki bi fe kana Mopti ki ka jama de kacha akadi obeka soro nyogon ka yoro kelempeu Hôtel Lafia halno ma bakele soro obebi se ka jigi Hôtel Lafia kono obi janyogon fe ka wili nyogon fe ami fait la formation de ke nga jama kacha salle formation di Hôtel Lafia kono mimi ma kema fla ana kun kan fin ayo simfa jona oka 11 la jelema amunu ba fe ka voyager ka soro a de kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munu dilana norme konnanna au ka lafia kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni e kare jolenye fote jigi kono e bi se ka do akonnanna tukuminna
Sumatra e ka kari, Sumatra ne ka kari, Sumatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Seku, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Sumatra fiɲɛ foroko, Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛ na ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Janvier kalo ale tile 20 biye samba fla ani 25 janvier kalo tile 20 amara ale wolomasiri tabaw ka doye mu konna na sogomara na anga kuma famba bna na talike wolomasiri tabaw ka kola armée Mali anana chogodi armée Mali asiraga yɛrɛ sɔrɔ chogodi fɛrɛ jumɛn tigɛlen no armée Mali fɛ bi ka kɛ ni furancɛla fanga ɲɛma général d'armée Assimi ka laseliw ye ananda do ni bɛɛ lajɛlen na min ye Choguel Kokala Mayiga ye ale ni Modibo Sidibe olu ye premier ministre kɔrɔw ye u ye bataki ci ananda do la sɔgɔmada in na an bɛ taa Yuwarukaw fɛ min ye Papa Cham ye ale bɛna k'an ka maa bisimilalen ka kɛ ni degun bɛ Yuwaru yɛrɛ kɔnɔna na sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min. Amara bamananw ko foyi ti fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ sigi yɛrɛma sɔnbolo o ti ala fɛ cɛsiri ni timinanja maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wuli don o don k'u cɛsiri k'u jija u yɛrɛ ye an b'u fo Amara anw ka jamana kɔnɔna na waleya dɔw bɛ yen taabolo dɔw bɛ yen ko dɔw bɛ yen ni ma gɛrɛ dugudenw na ni ma taa an ka togodaw la ni ma taa an ka marabolow la ni ma wuli k'i jɔ ni min senna yaala i t'a ko dɔw tiɲɛ dɔn Amara tiɲɛ don bamanci wale ni juguya wale kɛbaaw nana firi an kan mun y'a to fan dɔw la u ye san sɔrɔ fan dɔw la mɔgɔw sɔnna u bolo sabula anw ka jamana fan caman fɛ maa minnu bɛ yen ko jamana bɛ danaya da olu kan k'olu ka taa kɛ marabolo ɲɛmaaw ye k'olu ka taa sigi nɔgɔya maaw bolo k'olu ka taa kiiriw tigɛ k'olu ka kɛ gouverneurs ye olu ka kɛ préfets ye olu ka kɛ sous-préfets ye olu ka kɛ mɔgɔw ɲɛjɔyɔrɔw ye olu ka kɛ dugutigiw ye u ka kɛ maires ye olu maaw Amara olu taabolo de y'a to yɔrɔ caman na bamanci wale ni wale kɛbaaw y'u sago sɔrɔ sabula munna Amara kiiri o kun kɛra ni fɛn bɛ maa min bolo ye
a bɛ tigɛ ka kɛ n'o jɔyɔrɔ n'o ka sɔrɔ ye ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu ka nata bɛ maa min bolo n'o bɛ wari d'u ma n'o b'u senkɔrɔma don olu tun bɛ dɛmɛ olu fɛ fandaw nana ye tiɲɛ don ninnu ma an tɔɔrɔ ninnu ma an degun nka jɔn ko Ala n'a fɔra ko ka kiiriw tigɛ ko ka kow ɲɛfɔ u b'u fɔ u fɔcogo la fantan n'a ka fandanya a b'a ka hakɛ sɔrɔ faama a n'a ka setigiya a fana bɛ to a ka danbe kɔnɔna na Amara nin de ɲinina ɲɛmaa ɲuman bɛɛ fɛ i ka baara kɛ fan bɛɛ fɛ an tɛna na yɔrɔ tɔgɔ fɔ sɔgɔmada in na nka fɛn dɔ bɛ jamana in kɔnɔ n'an ko a ka falen n'o ma falen an b'an si kɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ka min ɲini u bɛ to kuma na Bamakɔ yan fo ka taa min kɛ a ti falen Amara anw ka marabolow la maa minnu bɛ yen ko se bɛ olu ye maa minnu bɛ yen ko nafolo bɛ olu bolo maa minnu bɛ yen k'olu bɛ bayɛlɛmali kɛ maa minnu bɛ yen ko olu bɛ bi na ni olu fɛn minnu ka di olu ye marabolo ninnu kɔnɔna na u bɛ fɛ k'olu latimɛ u b'o kɛ maa si tɛ se ka foyi fɔ Amara b'a dɔn min don n'i ye Mali dugu caman ta i bɛ taa sɔrɔ gouverneur préfet sous-préfet juge procureur garde sebe maire dugutigiw olu ni maa minnu bɛ n'olu ye nafolo ɲininaw ye n'olu ye sengolaw ye ni sebe maa minnu ye minnu bolo b'u kɔ sɔrɔ Amara olu de bɛ jɛ kɛ o jɛ bɛ kɛ mun ye e fantan i n'a waritigi mana tu ɲɔgɔn na i donna yɔrɔ o yɔrɔ i yɛrɛ bisimilatɔ yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ senna fɔlɔ n'o tɛ kiiritigɛla man kan ten ti maa ɲɛ kan o kiiritigɛla man kan i ye maa min wele k'i bɛna n'a kiiri i man kan k'a dɔgɔya i man kan k'a nɛni i b'i ka kiiri baara de kɛ Amara o min bɛ senna bi an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ka wuli k'u jɔ dɛ n'o tɛ fantanw sɛgɛnnen don dɛ kuma da foyi tɛ dɔw bolo wa mun bɛ k'a tɔ juguya Ala ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen ko jamanadenw ka tɔnjɛkulu n'a b'a fɔ ma ko organisation société civile hali jamana yɛrɛ ka cakɛda minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin waritigi ninnu nanga kɔrɔ Amara a b'an ka togodaw caman na cogo min o kelen don Bamakɔ yan fana maaw bɛ yen olu bɛ téléphone b'u kun ka procureur wele ni n'u bilara ɲɔgɔn na dugukoloko la maaw bɛ yen olu bɛ téléphone b'u kun ka polisi ɲɛmɔgɔw wele ka faamaw wele k'u sago sɔrɔ taa tɛ taa lajɛ k'a dɔn ko tiɲɛ na a nkalon ye mun ye o bɛ kɛ togodaw la cogo min o bɛ k'an ka dugubaw kɔnɔ ten maa si tɛ kuma sɛbɛn bɛ bɔ jɔnni yɔrɔ ka na di faamaw ma gouverneur a bɛ bɔ jɔnni yɔrɔ ka na préfet jɔnni bɛ lamɛn maire jɔnni bɛ lamɛn dugutigi kiiritigɛla wa Amara min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye n'u b'a fɛ k'a dabiri da la u b'a fɔ a dossier bɛ juge bolo dɛ an tɛ se ka kuma tuguni dɛ ko fo ni jama bɔra ka tiɲɛni kɛ o de la sa gouverneur walima préfet walima sous-préfet o bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ nka k'a fɔ ko ninnu ni ninnu bɛ ɲɔgɔn na ko maa dɔ wulila ko o ye fanga ɲɛmaa ye k'o taara ko sɛgɛsɛgɛ i t'o ye anw bolo Mali kan ka bɔ o de kɔnɔ Amara usine batigi joli bɛ jamana in kɔnɔ n'u kɛlen don ka mɔgɔw tɔɔrɔ bi sanubɔyɔrɔ joli bɛ yen bi ni mɔgɔw tɔɔrɔlen don o yɔrɔw la kiiritigɛlaw kɛlen don ka mun fɛɛrɛ tigɛ ka tiɲɛ ɲini e ko dɔ ta ye tiɲɛ i yɛrɛ ka i sen bɔ i kɔnɔ kɔnɔ i ka bɔ i ka bureau kɔnɔ i ka taa kɛnɛ lajɛ kɛ a bɛ cogo di mun de bɛ ka fɔ ninnu ko degun b'u kan usine bɛ k'u tɔɔrɔ a bɛ k'u lajaba a bɛ k'u bɔ u danbe la taa i ka taa lajɛ kɛ min bɛ ka fɔ e min yɛrɛ bɛ ka fɛ ka kiiri tigɛ e tɛ taa mun na ka taa kɛnɛ lajɛ mun de bɛ yen i ka taa maaw lajɛ yalama so in bɛ yɔrɔ min baarakɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ min usine bɛ yɔrɔ min ani yen ka kan wa a kan ka jɔ yen wa a papier fɔlɔw ye mun ye mun de dira a tigi ma k'a ka kɛ usine ye yan'a ka sigi mun dira a ma a fɔra k'a kɛ so de ye wa a fɔra k'a kɛ usine de ye wa dugu yɛrɛ kɔnɔna na usine jɔyɔrɔ ye yen de ye wa Amara sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛkɛforo bɛ ka minɛ u la su ani tile fandaw mana wuli k'u jɔ mun bɛ kɛ u b'u cɛ ka taa n'u ye kiiri la e ni maa min bɛ ɲɔgɔn na o ni kiiritigɛla bɛ association na e bɛ ka ye cogo di nin tamantan de bɛ yen wa n'u ka ɲɛmɔgɔ y'u wele Bamakɔ yan
tate ɲɛnɛbɔli tɛ ye dɛ a bɛ fɔ ko hali minnu yɛrɛ sigira lakana mɔgɔw ye environnement ko bɛ minnu bolo amara u bɛ min fɔ kotigiw ye ani u bɛ min fɔ u ka ɲɛmaaw ye a ka jan i ko jɛgɛjala ni baji n'u ko ko dɔ bɛ yen ko maa tɛ se ka s'a ma ko ni gouverneur sigira o dugu in na ye ale de bɛ don bolo k'a ye fɔlɔ gouverneur ka mun fɛn mɛn wa kuma dɔ la ko hali gouverneur dɔw b'a fɔ mɔgɔw ma ko ni karisa de bɛ ɲɔgɔn na anw tɛ i kan'i yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ dugu caman kɔnɔ amara mɔgɔw bɛ yen olu ye banaw ye setigiw ye senkolaw ye maa si tɛ se ka se u ma wa min ka d'u ye u b'a kɛ jamanadenw ka hakɛ tɛ ɲini u ka nafa tɛ ɲini u ka foyi tɛ ɲini ni ɲɛmaaw ma wuli k'o fana lajɛ o tɛ ko kɛcogo ye dɛ maa si tɛ se ka kuma maa tɛ se k'i ka hakɛ ɲini hali n'a sɔrɔ u jo t'a la kɛ karisa aw nana aw sigi nin yɔrɔ in na yan aw ka nin kɔ in ye nin ye aw ka ba in ye nin ye vraiment waati yɔrɔ di waati anw ɲɛna n' aw n'u bɛnna kan an n'u bɛnna kan nka aw n'u ma bɛn nin yɔrɔ in baarali kan nka maa tɛ wuli ka taa lajɛ dɛ fo n'a fɔra ko su bɔra ye tuma min o de la u bɛ sɔrɔ ka wuli sisan an yɛrɛ ɲɛ bɛ mun yɛrɛ la a procureur dɔw yɛrɛ kɛra videomaniw ye dossiers la u yɛrɛ bɛ bɔ k'u yɛrɛ ɲɛfɔ olu de bɛ bɔ ka kumaw dantigɛ sariya b'e bolo danaya dalen don e kan baara bɛɛ lajɛlen b'e bolo e bɛ bɔ ka mun ɲɛfɔli kɛ tuguni i bɛ tiɲɛ de fɔ dɔrɔn wuli ka taa kɛnɛ kan i ka taa lajɛ n'a sɔrɔ a baara bɛ cogo di ninnu ko ko usine bɛ k'u tɔɔrɔ u ka forow minɛnen u ka kɔw minɛnen u ka baarakɛyɔrɔw minɛnen u ka fɛnw kɛlen don e yɛrɛ min bɛ k'a ko seereya tigɛ mun bɛ bali ka taa wuli ka t'o lajɛ wa min ka jugu an k'o fana fɔ caman fana bɛ kule an dala amara i bɛ taa sɔrɔ o fana tɛ tiɲɛ kan dɛ maa caman bɛ yen u ni ɲɛji bɛ na u bɛɛ b'a fɔ ko bin kɛr'u kan i b'a sɔrɔ n'i taar'o fana caman lajɛ a dɔw ka hakɛ danna ka d'u ma u n'u bɛnna kow kan nka komi u y'a ye k'a fɔ baara ma daminɛ olu yɛrɛ bɛ taa baara kɛ a kɛnɛ dɔw kan ka tila tuguni ka na mɔgɔw bila kunbalan na o fana b'a la nka fɛn min bɛ yen n'o ka jugu dugu waribatigiw dugu senkolaw olu ni mara kalifalen don maa minnu na k'a daminɛ dugutigi f'a gouverneur olu ka bɛnbɛnbɛn jamanadenw kan ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ dɛ o don an ye sirako ta fɔ siraba kan aw jɔlen don ko aw bɛ sécurité kama mun bɛ taa aw se wari minɛli la mobilitigiw la sécurité point de sécurité amara lakana e bɛ 100 minɛ i bɛ 1000 minɛ i bɛ 400 minɛ e dun bilara yen e man k'o kɛ e kan ka mobili in de lajɛ mun ni mun de b'a la mun b'a kɔnɔ ka don k'a sɛgɛsɛgɛ maaw bɛ se ka don cogo min na lakana kɔnɔna na yɔrɔ caman de bɛ yen bi n'olu ɲɛmɔgɔw wele u bɛ mun f'i ɲɛna k'an y'a mɛn taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ sisan ko mɔgɔ minnu ye étranger an ka Mali donda dɔw la amara ni ye étranger i bɛ 600 sara i bɛ don yɔrɔ dɔ la i bɛ 1000 sara papier ko kuma yɛrɛ t'a la tuguni wa minnu bɛ o donibataw la olu yɛrɛ bɛ kuma ka dɛsɛ faamaw t'u lamɛn 20 janvier an ka mɛn nin cadeau di bi y'an ka ɲɛmɔgɔw nin yɔrɔ ye sɔgɔmada in na n'a ye maaw bila ci la a y'u sɛgɛsɛgɛ ni maaw kulekan bɔra a ye taa ɲɛɲini ne bɛ nin de fɔ yan kuma bɛɛ faama e bɛ bureau kɔnɔ don o don i tɛ ko foyi tiɲɛ dɔn Cadi jamanakuntigi sira dɔ dali la u ye min yira la n'a taara min ye kɛnɛ kan amara an bɛɛ y'o ye Gabon jamanakuntigi ko ka taxiw ni fɛnw bila circulation na u ye mun hakɛ fɔ a n'a taara kɛnɛ kan a ye min ye bɛɛ y'o ye Asimi ka Safoko a yɛrɛ y'a ko tiɲɛ ye sisan kɔni parce que u ma mɛriw gɛn Safo ni Jalakɔrɔji u m'olu mɛriw gɛn mun y'a kɛ n'a ye mɔgɔ de bila ka taa ko tiɲɛ lajɛ amara ni t'i sigilen don k'i ye ɲɛmɔgɔ ye ko mɔgɔw ye danaya da i kan kana da o ma i ka ɲɛmɔgɔya in a kɛ kun i ka tiɲɛ tilennenya ni danaya ni laadiriya i ka baara kɛ o de kan an ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛnnen don faamaw bolo bi dɛ a lajɛ ɲɔrɔ yɛrɛ k'olu ka PR général contrôleur financier bɛ dugu kɔnɔ nka PR général yɛrɛ tɛ ye dugu kɔnɔ ɲɔrɔ e ka sigiyɔrɔ dir'i ma ko karisa e ka baarakɛyɔrɔ ye yan de ye e t'o dugu yɛrɛ an ka taa
ko mali woro masiri tabaw anga yerema horonya sinsina olu ye anga kanabla o ka se ka kɛ danaya ni ko kɔnɔ na o y'olu ye wa mali yɛrɛ anga lafiya o sɛmɛnen do anga wolo masiri tabaw la amara kunungo min ye general d'armée Assimi Goïta ye a bɔra ka dantigɛli kɛ dantigɛli ale bɛ tali kɛ mun na o ye janvier ɲɛnajɛ ye bi ye a ko ko min ye jalatigibaw ye a b'olu fo min ye jalatigi misɛnw ye k'olu fo anw minnu ye sɔrɔdasiw ye n'anw bɛ kuru kɔnɔna na k'anw fana fo ani lakanabaa bɛɛ lajɛlen maliden cɛ n'a muso k'a ka foli bɛ u ye 20 janvier n'o ye bi ye janvier kalo tile 20 san 2025 ko o ye ɲɛnɛmayali ye ɲɛnɛmayali min bɛ tali kɛ mali wolomasiri tabaw ka san 64 sɔrɔli la general d'armée Assimi a ko wolomasiri tabaw ye kɛlɛ kɛ u y'u nin di faso kɔni u y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ a ye ko bi don gɛrɛngɛrɛnnen ye taasibila ye bi don gɛrɛngɛrɛnnen ye miiri ye ka kɛ ni maliden cɛman na musoman ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔw ye jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko fadenya ta n'a ta bɛɛ ale ni gɛlɛya n'a ta bɛɛ armée a y'a nin di yaasa jamana ka se ka jɔ sen kelen kan ko min ye kɛlɛw ye min bɛna ni sariya ko sinsinni ye ka se ka an ka jamana ka hakilina don a la cɛfɔ ni kanbɛn ni badenya ɲuman k'o don ani ɲɔgɔn cɛ min ye jamanaba in ye a ka se ka ŋunanfan sɔrɔ ko armée a ye jɔyɔrɔba k'o la fasoden tɔw kɛlɛfɛ n'u ka dɛmɛ ye ko bi fana ye waati ye waati min an ka wulikajɔw n'an fanga bɛɛ lajɛlen ka se ka se juguw ma k'olu kɛlɛ ko o taamasiyɛn ɲuman ye bi ye maliden bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'o de bɛna mali ka siniɲɛsigi ɲuman jɔ Assimi ko bi don in ko kɔrɔba b'a ale bolo sabula wolomasiri tabaw u bi kɛlɛ caman de la tiɲɛ yɛrɛ ɲaaminen do kuma tɛ farafinna ma maa bɛ bi n'i b'i sɛmɛ amara ko f'i ka sɛmɛ k'a fɔ ko i k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ lakana ani bɛn kɔnɔna na i ka jamana kɔnɔna na Assimi ko a bɛ sɔrɔdasiw fo sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛbolow la k'olu fo kɛlɛdaga sɔrɔdasiw k'olu fo ka maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo sɛbɛnnen na dɔrɔn k'an kun bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kurakurali ɲɛnajɛ la ko b'a yira k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw fana ka don in ye o bɛ tali kɛ o la koyi ko a ka d'a ye k'a fɔ bɛɛ ye ko faden b'an na dɛ a b'an na jamana kɔnɔ a b'an na jamana kɔ kan ko nka k'an k'an cɛsiri k'an jija yaasa maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka mali kɛ u sago ye k'a kɛ u ni dungɔ ye k'olu kɔni sigiyɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ olu ye tuguni ko mali a yɛrɛ wulila k'i jɔ a yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya a ka taa ɲɛ ka siniɲɛsigi n'a ka yiriwali baaraw kama k'o la sa ko min ye armée ye ale kɔni waati min na maaw tun y'a ye k'a fɔ ale burujara a lajabara k'a dɔgɔya fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko bi ko armée in tɛ yen dɛ ko armée min bɛ yen ko min wulilen don k'i jɔ wa a kɛlen don k'a jɔyɔrɔ fana ta jamana minnu n'u b'an fanfɛ bolow fɛ min ye jamanakuntigi ye a ko ka kɛ ni armée ka baara ye ko baaraba minnu bɛ senna wolomasiri tabaw bolo ko maaw kɔni kun ye jan sugu bɛ da an ɲɛ ko nka ko bi ko alhamdulilayi ko jan caman bɛ yen k'an y'olu bɔ misali la k'a bɛ min fɔ maaw ye min y'an ka dugudenw ye an ka jamanadenw ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la bi wolomasiri tabaw bɛ jɔyɔrɔ min na u kɛrɛfɛ jamana ka taa ɲɛ na ko dogolen tɛ maa la wolomasiri tabaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye sanfɛta ni dugumataw ye ka taa se anw yɛrɛ ma jamanadenw ko k'u fo armée malienne k'a kɛra nɛgɛbere min n'o kɛra ka wulikajɔ kɛ bi yaasa kanabila bɛ se ka dafa kiiri ɲuman bɛ se ka sɔrɔ an bɛ to an danbe kɔnɔna na ko min ye armée ye Assimi ka fɔ la a ye waati gɛlɛnw tɛmɛ nka bi na a kɛlen ka jamana fan bɛɛ lajɛlen minɛ k'i cɛsiri ko maa minnu tun y'a ye k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ ni bamancɛwale ni nidugawale ta ka ɲɛsin an ma ko alhamdulilayi rabil alamina ko bi ko wolomasiri tabaw u jɔlen don u sen kan kaki min ye maa o maa ye n'i nana jaabi cogo ani kunbɛ cogo o na k'i la ka kɛ n'i nacogo ye an ka jamana kɔnɔ fanga min bɛ wolomasiri tabaw la bi jamanakuntigi ko k'o kɔni dogolen tɛ maa si la k'o la sa ko min ye wolomasiri tabaw ye u yɛlɛmana de koyi u falenna taabolo ani ninkuraw o fiyɛra u la adamadenya taabolo o sigira sen kan maanifinya taabolo o sigira sen kan labɛn taabolo ale ni minangow sɔrɔdasiya yɛrɛ ko min cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ k'i ni di foyi ni laban ko min ye mali wolomasiri tabaw ye k'u kɔni y'o kɛ ko ma se fɔlaw maaw ɲɛ b'o la suko ani dugusajɛ cɛ
ko ningura min fera wolo masiri tabawla sisa o ye fere ni kele falen tugo kuraye école de guerre o yo sababu nyuma ye ko ni wachi na o école de guerre kele ko nana ye mi ayesi ko o surasu ulu farale no antauka ko mi anga surasi nyema o ye ulu be bara muna ko dona faroka ka keni ni wachi ko ye ka ba keni fere ye abaga keni basigi ye wa abaga keni kechugo nyuma ye kechugo metanga yere ma horo yan sinziri strafe koyi jamana konna na ni jamana ko ka ni mami ngwe jandanye ina donga foko bibi na ko surasiba ambulo munu mese ko jenero fana fi akoko wolo masiri tabaw ko uka ko tabulo na fale amara ko minye ningura min feru la ye mina munu sorola anu be ka wuliga jomunu ngebi unu ga chesire nu ga timnanja bela jelen konna na ko jiebe surasiya bara don chugumi ko awne o mawto nyana koyi ko nonte ko fere nyuma mbambulo amisolu kechugo la sabla nga wolo masiri tabaw kera misali ye jien fe ga teme ko bisa ko waliya munun sigira senga samba flani mugan nani kono kulu na sinsi ka do fara luka ko minye mina ngoni ye kuku ke peu ko samba flani mugan duru sai amara kubna na mina ngura usa minye arme yere atna da mina sama koi arabna na do mina ndlana ko hukumu konna na sa ko do na tawla nyina sai konna na ko minye keleke mina unye am fitininu ko ulu do na dla anfea minye ka moblu sogolo nyana no ye keleke mina blende uye ko kena fana na sige anfea marafa kise dlani marafa munu fana be ani mugumbe no bisaka ka jamana do bisaka baraka no ye kwa mena na mbela jile izini sigi ko wa ko abe sura sufo tesiri ni timina njala mamunu mpina fana ko bibere ko ni ala sonama tasibla so no ye memorialiye ko bina na dla ulu ye ko kabakuru fulo kabo da biso ko madaina jamana kuntiki ko kanga wulu masiri tabaw ya sa ga sega unyeshi kie gele bawma miye bingale munu mena ko nyina nsan ko na kabina na minansa minamunu mesega o wali anu numbela jilen jabi amara hakilla ka fo kun folo do duna jamana ra kono kaba kabini jumadu minan chama onduna ka bo gine ngam fe uye bamako chechi a chama bade utara kati amfanfe akofana ko miye wolo masiri tabawye sobina na jo so munu bubulu ulubna na la kura ya ko miye ka tabulo nuga keleke chogoye anuga mina marayoro nuga fe ko ulubela jirimna na fale ko yasa nyeda nkura mi no obubula ni mina nkura mumbubulu ulubla ro ko ulubela jilenga siga do ko wakwanga surasu ku danite malima ha ko mi ya lamini jamana uye ko bara ufana be sena ko de la sa mi ayesi ale sigira ka ke sababu nyuma ye o sababu nyuma hukumu konna na malika yere ma horonya maliki ka yere ka hijo akolola ka yere ka ko bela jile nyene wo ko sinsineno o de la sa bin wati na ko ni yanga jamana ta ka laje atafa anafa na kuntlena dono no jebe fe ko ni ko mali ko mabado ko mindo ko la sa ko mi o baraba munun kera olu o dore bina faraluka ko yasa an yere ka sega nga chala tike jekulu na ba foluma ko institution republicaine kulu sigi ka nye kulu soso miye anga jamana yi ka ke jamana ye jamana mbe sega balo ka yiri wali ke ka jamana dombela jile bolo di nyama ko ano bara o fana bolo da na kuntigi ko miye mali arme bilamai ko akele no iye ko ye ko amase fokola sabula miye bolo di nyoma ye ka nyesi malima ko oko chaman sigira senga ko mali ta akele na tuguni jamana kuntigi ko miye anda fe jamana uye ambalmao anan sinji munu me farafina kulu chamani mali be baraka koyi ko abede tsega fo jamana don yeni wati na ko anda fe bolota ko okoni misaliye ko wale abe ke bino be talike beni kriyani teriani balma ya sinjile la ka keni wulu masri tabako ko yani yirwali ko kuyo blasenga ore la sa ko mi ISC alekera confederation yi ko sigira senga ko anan balma na sinju Burkina ale faso ani Niger kayen ISC sigi ko ISC di dore ko kaseka wuliga joge wulu masri tabako kunda kaseka barauke ko wakoni ISC la jamara kwa mbemba okutu yotumintika yasa farafina ga kilenga sigi senga ko nyebla bara de niye kulu tunyata ni miriam ye oye anre kan jo ankulo la kan yiriwali bara uke kan bolo di nyama miye pamba la kana oye kulu sabati ko ISC kwa nana no haklina de ka keni mamunu ye anga jamana ututige ko bibi na ko minye jamana uye jamana de ko segulu deme ka jamana donga fero sigi senga miye jamana ere de gumunu mala ka sega ulu wili ko ISC ko odo
ayesi ko jamanadenw ŋunanfan jamanadenw ka laɲini jamanadenw bɛ fɛn minnu nɔfɛ wolomasiri tabaw de bɛ na k'o sigi sen kan bɛn ni kelenya kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na Mali Burkina Niger ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔ ka se ka ɲɛsin jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min k'u b'o baara de la min ye marako ta nasira ye ko maaw k'u hakili latigɛ sɔrɔko ta nasira k'u k'u hakili latigɛ ko an ka jamanadenw ni basigi ni lafiya kɛra kelen ye ko yiriwali baaraw fana bɛ sen na dɛ bi bi na AES kɔnɔna na a ko baarabaw de bɛ yen bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na yaasa min ye sɔrɔ olu bɛ se ka don kabaru cogo min na min ye jamana ninnu ye Mali Burkina Niger kulu kɔni bɛnna kan sa k'a fɔ ko u b'u bolo di ɲɔgɔn ma kuntilenna kelen taabolo kelen waati kelen min ye fankelen na n'o o ye an ka cɛncɛnfuga jamanaw ye ko AES k'a kɛ kun ye jaabi de ye ka ɲɛsin fɛnw ma fɛn minnu tun bɛna na an bɔ an dabolo la koyi bingalikɛla jugu banbanci walew maa minnu bɛ yen n'u kɔkɔrɔma donnen don ni jamanaw ye jamana minnu dogolen tɛ bi bi in na ko ka se ka olu ka janw k'olu kɔkari ko wa ko bi ko ale nisɔndiyalen don wa min ye an balima farafinnakaw ye k'u caman kɛlen don ka AES ko faamuya ko wa ko AES kɔnɔna na ko kuntilennaw dɔɔni min ye wolomasiri tabaw ye k'olu kɔni y'a baara daminɛ a mɛnna ko wa bi bi in na ko o nɔw olu yelen don cɛncɛnfuga jamanaw kan ko olu de bɛ wuli bi ka min ye bamanciwale ni juguyawale kɛbaaw ɲini yaasa an filɛ nin ye jamana minnu kɔnɔna na n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu jamanadenw ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na a ko sa ko min ye wolomasiri tabaw ka nin ɲɛnajɛ in ye k'a man ka kɛ dɔrɔn ko ka ɲinɛ maaw kɔ koyi maa minnu y'u ni di k'a bɛ tasibila kɛ olu ye maliyɛn cɛman na muso minnu kɛlen don ka muɲu kɛ bi jamana kɔnɔ k'olu fo n'i y'a mɛn ko yɛrɛma hɔrɔnya n'i y'a mɛn ko wolomasiri tabaw ko maliyɛnw de muɲuna ka sɔn ka se k'a to ka se ka nin baara in kɛ ko wa ko baara in ko n'ala sɔnna ma farafinna ka kelenya ko a ko de daminɛlen filɛ de ye koyi ko wa ko k'a fɔ ko armée ko o bɛ ka yɛlɛ sanfɛ don o don wa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ko maaw yɛrɛ ɲɛ b'o la an n'an lamini jamanaw Mali Burkina Niger k'olu wulilen don ka jɔ kɛ bi ko yaasa sini o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Mali yɛrɛ ka sini bɛ se ka nɔgɔya farafinna ka sini bɛ nɔgɔya bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na bɛn ni kelenya min ye cɛsiri ye ka se ka jamanadenw k'olu ka hakɛw tɔbɔtɔ ko olu ka miirina ye o ye min ye fara ɲɔgɔn kan ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka kow don ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko o de ye confédération ye koyi ko wa ko bɛna na i jɔyɔrɔba de kɛ don nataw la farafinna ka jɔli ni farafinna ka kelenya ni farafinna ka wuli ka jɔ ka se k'a ka cɛsiri n'a ka yiriwali baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko armée malienne cɛw ni muso minnu b'a kɔnɔna na k'a b'u fo u ka wuli ka jɔ a n'u ka wale ɲuman dɔn na ko min ye olu sɔrɔsiw ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka kanabila malidenw ka se ka u da k'u miiri ka sunɔgɔ ka lafiya ko olu sɔrɔsiw de jɔlen don o la su ani tile k'a bɛ bɛɛ fo maliyɛn fɛn fɛn kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye an ka drapeau ye a bɛ se ka yɛlɛ sanna i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen farafinna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an kun kɔrɔtalen ka taama diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna farafinna kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ ko o ye olu ka laɲini ye u ka cɛsiri n'u ka baaraw bɛna tali kɛ o la k'a bɛ bɛɛ fo min ye wolomasiri tabaw ye Amara k'u fo ka maliyɛnw fo k'an k'an jija k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya kɔnɔna na ka Mali kura k'o sigi sen kan sɔrɔsiw ale ni lakana kɛbaaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga Ala ka malidenw kɛnɛ to k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ. Amara n'i ko armée i b'a fɔ ko tariku n'i ko armée i b'a fɔ ko kunungo janvier kalo tile 20 san 2025 janvier kalo ale tile 20 o ye sɔrɔsiw ye u bɛnna ka dati don min ta ko ye Amara san 64 a ko nana cogo di min ye faso ka kafe ye n'o o ye lesɔri ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ko in na koyi a ko ko Mali armée a ka sigi sen kan ka se ka cɛsiri ni timinandiya kɛ ko cɛbaw k'olu de y'u k'a kɛ ntɛnɛn ye koyi ko n'i ye sɔrɔsiw ka kuma fɔlɔ ta k'a jateminɛ k'an k'an kɔ a da ɲɔgɔn na ko yaasa ka se ka an faso k'o bɔ degun kɔnɔna na ko u y'o de kɛ wulikajɔ ni cɛfɔ ni kan bɛɛ kɔnɔna na armée k'a sigi kan kɛra nin ye
n'o y'a sɔrɔ 20 janvier san 1960 ani kelen taara ko maaw k'a bila u kunna k'a fɔ k'o tɛ armée yɛrɛ sigidon ye koyi lesɔr maaw a fasadelikɛlaw olu ko n'i ye tariku lajɛ ko hakilina jigi kan ka kɛ san 1959 san ko waati min na Mali tun ye Sudan français ye ani Senegali k'olu jɛra ka fédération sigi min ye fédération ye ko diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama ko ɲagaɲaga n'o ɲuguɲugu amara o de nana ni Mali yɛrɛ ka armée sigili ye koyi ko sabula min ye Senegali ye ale kɔni kun sɔnna sa ko fédération ka sigi ani Mali cɛ juin kalo tile 20 san 1960 san ko kɔfɛ sa ko min ye Modibo Keyita ye ale kɔni tun bɛ ko ɲɛmɔgɔya la ye kosɛbɛ jɔyɔrɔba tun b'ale bolo Léopold Sédar Senghor ale fana tun bɛ ɲɛmɔgɔya la Modibo kɛlen ta ka kɛ o ɲɛmaa ye sa ale de ko sa ko colonel Ablaye Soumaré k'an t'a lajɛ an ko k'an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye kuntilenna min n'o sɔrɔla Modibo fɛ o ni wɔlɔfɔw ta kun tɛ taa ɲɔgɔn fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'o tɛ se ka kɛ ko ka jɛkulu sigi yaasa maa ka sugandi maa min bɛ se ka kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ nana daminɛ nka jɛkulu in sera ka sigi fédération ale tɔgɔ la Mamadou Jara tun b'a kɔnɔ Umar Ly capitaine Pinana Drabo capitaine Sékou Traoré ale ni lieutenant de la gendarmerie Balakone olu kɔni taara sa k'olu ka baara ɲɛnabɔ utu kalo tile 20 san 1960 Mali fédération cira han Njerejef tumu dɛmɛ an ye ɲɔgɔn bila Modibo a n'a tɔw minnu kun taara Mali tɔgɔla fédération ko la u y'u kɛ terrain sans frontière kɔnɔ k'u bila ka na Bamako olu nana se sa septembre kalo tile 21 o san kelen na o dugusajɛ Mali ale y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta koyi 22 septembre san 1960 san Mali fana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o kɛra yɔrɔ min a bɛ fɔ ma sa ko collège technique de Bamako n'a bɛ wele bi ko lycée technique cɛw ni musow denmisɛnw ni maabakɔrɔw Modibo y'olu bɛɛ lajɛlen wele ancien combattant olu ka ɲɛmaaya ani n'u ka kow bɛɛ lajɛlen Dawuda Traoré ale fana ye wele bila ancien combattant ma ani maa minnu tun ye guerre kɔlɔlɔ sɔrɔ sabula waati o y'a sɔrɔ ale olu ka ɲɛmaa ye u y'a yira ko fédération drapeau k'an k'o bila koyi k'an tɛ se ka k'o ye o dun y'a sɔrɔ fana surasi cɛ caman o ta anw fɛ mun b'an bolo o man ca amara o la sa jɛkulu min bɛ yen n'a tun bɛ f'o ma ko mouvement soudanais n'olu tun ye bɛn ni kelenya ɲiniba ye Sani Musa Jalo ale fana y'a ɲini sa ko wa ko min ye nanzaraw ka jɔyɔrɔw ye surasi jɔyɔrɔ min b'u bolo ko k'u gɛn han k'an tɛ se ka to nin cogoya la ten hali maa minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ u ye Modibo lebu k'a lajaba k'a kɛ terrain kɔnɔ ka n'a fili Bamakɔ yan k'olu dunna n'olu tɛ se ka to ɲɔgɔn bolo ko Faransi de b'a ko bɛɛ kɔfɛ o la sa min ye ɲɔgɔn yew kɛra wolomasiri taba ɲɛmaa minnu tun bɛ a waati olu kabarola ɲɔgɔn kan Modibo ale ye sɛbɛn dɔ bɔ septembre kalo tile 5 san 1960 o y'a sɔrɔ Sudan kun don Sudan français o drapeau o fana tun bɛ amara min ni fédération fana drapeau fana tun tɛ kelen ye cɛ kun ma kɛ ni drapeau in ye sabula min ye Faransi drapeau o de kun yɛlɛlen don an fɛ yan hali bi septembre août kalo tile 31 san 1900 u ye décret dɔ ta sa décret min n'o b'a yira sa k'a fɔ ko ka bataillon sigi bataillon min n'o bɛ sigi wolomasiri taba olu ka gun kɔnɔna na n'o o bɛna na ɲɛmaaya ni Modibo Keyita ko ka o ɲɛmaaya sigi sa o y'a sɔrɔ ale Modibo Keyita kelen jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ b'a bolo min ye wolomasiri tabaw ka ministre o fana jɔyɔrɔ tun b'a bolo o la sa ale ko sa ko bataillon in min ye capitaine Pinana Drabo ye ko ale ka o sigili baaraw kɛ état major ale kɔnɔna na sa min ye capitaine Sékou Traoré ye o fana welela o waati kelen na sa wasabulon ale fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la yaasa ka se k'a dɔn min ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sigi sen kan baara ninnu kɛcogo ɲuman wolomasiri tabaw mana o fɔ nka olu ka bɛnkan kɛra mun ye ko n'an ko an bɛ ninnu to yan ko k'an ka bataillon sigi k'u b'an faa dɛ u ko ka bataillon in ko k'a sigi ko nka k'a ka ɲini faransikaw fɛ u ka sigiyɔrɔ mun bɛ Kati mun bɛ Segu mun bɛ Gawo Tesaliti ale ni base 162 n'o ye bibi na base 100 ye Senugaw fɛ yen ko ka n'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Kati dɛ k'o la k'u bɛ bɔ an ka dugukolo kɔnɔna na u sigiyɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ b'olu bɔ yen o la sa septembre kalo tile 29 san 1960 k'o ye don belebeleba ye sabula o don in na
Mali ale donna Nations Unies na amara Mali kɛra jamana 98 ye min ye jɔyɔrɔ ta Nations Unies kɔnɔna na. Nations Unies ni Mali olu sɔnna ka bɛnkan kɛ nka Faransi o tun ye an kɔkɔrɔmadonba ye ka taa o kɛnɛ in kan han. O la sa Faransi ka wolomasiri taba minnu bɛ yen o y'a to sa minnu tun bɛ Gao, Tombouctou, Kayi, Segu ani Nioro an'u ka minnu tun bɛ jamana fan wɛrɛw la olu kana ɲɔgɔn sɔrɔ Katikaw fɛ yen min ye octobre kalo tile fɔlɔ ye san 1960 président Modibo ale welewelemada bila sa arajo la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali wolomasiri taba k'u ka tɔn sigira min ye septembre kalo tile 26 ye o san kelen kɔnɔna na Modibo ale kɔni ye décret dɔ ta sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye chef d'état major ye k'o ka sigi sen kan octobre kalo tile fɔlɔ in dɛ amara o de ye armée yɛrɛ sigidon ye han san 1960 o de ye armée sigidon ye sabula o don de Modibo a ye laseli kɛ ka chef d'état major k'o ta k'o kɛ capitaine Sekou Traoré ye. Sekou Traoré ale fana cɛden minnu tun bɛ a waati a y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye a ka laseli fɔlɔ yɛrɛ ye a y'o kɛ ka ɲɛsin officiers ma sous-officiers ni caporaux ni soldats ko k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen na ko octobre kalo tile fɔlɔ san 1960 k'o ye tariku la Mali ale ka armée sigili ye. Sekou ko ko armée kura min sigilen filɛ nin ye a bɛ ko denyɛrɛni bɛɛ lajɛlen ka tɔbɔtɔ k'a bɛrɛbɛrɛ yaasa ko in bɛ se ka sigi ka ɲɛ cogo min na maa kana kɛrɛfɛ filɛli kɛ nin na maa kana kɛrɛfɛli kɛ nin na fɔlɔ min ye nin ka ɲi nin man ɲi an k'o bɛɛ to yen fɔlɔ sɔrɔdasiw sɔnna ko amana u ko capitaine ne ye ko min anw ko ten han o la sa baaraw u y'olu kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔɔni dɔɔni minnu nana ni lasasi ye ka bɔ Faransi minnu ka minɛn dɔw b'u bolo an y'an ka an donna an ka cɛminɛnw na cɛw ne yɛrɛ kun ka téléphone bɛ n bolo n taara o di n ko ne kun ye cuisinier ka jabawɔrɔla ye amara kana ɲinɛ o kɔ koyi o kɛlen Sekou ko k'a dalen d'u la ko min se ye min ye cɛya la an yɛrɛ ka bɛnbaw ye minnu fɔ an ye ka tɛmɛ k'an k'an jija min ye ɲɛmaaw ni jamanadenw ye danaya min da u kan k'u jija k'u sen da u bɛnbaw sen da yɔrɔ la minnu ye Mali kunun kɛ k'a bi kɛ yaasa u tɔgɔ ka to tariku la kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko octobre kalo tile 12 san 1960 san Mali armée a kunkolo tun bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni dibi la min ye Modibo Keita ye sa ale nana yɔrɔ min n'a b'a fɔ ma bi ko place de souvenir kɔrɔ walima n'a ka di i b'a fɔ ko ministère de l'éducation yɔrɔ ale nana ka na laseli kɛ yen yaasa ka se ka maaw bɔ kunba la o kɔfɛ sa décembre kalo tile 23 o san kelen kɔnɔna na colonel Ablaye Soumaré ale segira ka na Bamako Soumaré nalen Modibo ye ale wele k'a kɛ général de brigade ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaya ka Sekou bɔ yen ka Modibo min ye Soumaré kɛlɛ kɛra ale min nɔfɛ wolofaw fɛ yen ka jɔyɔrɔ di ale ma amara lesor maaw ko min ye décembre kalo tile 28 capitaine Sekou Traoré u y'ale fana kɛ dangan ye min ye général de brigade kɛrɛfɛ o waati kelen na capitaine Pinana Darabo Sekou Traoré olu fana tun ye lajɛ belebele sigi sen kan février kalo la san 1960 san yaasa k'a yira sa k'a fɔ baara minnu bɛ sen na sabula Pinana ale ni a balimakɛ an da bɛna se ale ka portrait ma o an bɛna na Pinana fɔ bi olu tun bɛ lajɛ la Grand Hôtel la Amara yaasa wolomasiri tabaw u bɛ se ka baara jumɛn kɛ général Ablaye Soumaré y'u sɔrɔ yen capitaine Mohamed Ould Issa y'u sɔrɔ yen Bala Kone y'u sɔrɔ yen Maliki Diallo o fana y'u sɔrɔ yen ka taa fara capitaine Modibo Sidibe fa kan n'o ye Mamadu Sidibe ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u sɔrɔ yen armée bugunatigɛ fɔlɔ a baarakɛcogo fɔlɔ a sɛbɛn fɔlɔ minnu bɛ Amara n'olu kan ka kɛ misaliw ye bi u y'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛ k'o danganamaya k'o di président Modibo ma u kɔni ye min fɔ Faransi bɛ ka min kɛ ko n'an y'o kɛ an tora a la wa Ala kana an ji an k'a fɔ an bɛ cɛdenw wele ka bɔ parce que an ka mɔgɔ kun caman kun tɛ yan u tun bɛ kɔ kan de k'an kana fɔ an b'u wele ka tila k'a fɔ tuguni k'an bɛna jɔyɔrɔ d'u ma ka Faransi to yan n'o tɛ u b'a fɔ ko officier fɛn fɛn bɛ yen sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ ye olu de ta ye baara kɛra ten bɛn kɛra o kan min ye an ka sɔrɔdasiw ye u ka lajɛyɔrɔ fɔlɔ i b'a dɔn o kɛra min ye Tomikɔrɔbugu yaasa sa ka se ka armée ale cɛden fɔlɔfɔlɔ fara ɲɔgɔn kan capitaine Pinana Darabo ale min tun ye jalatigi min ka jala ka bon ni bɛɛ ta hali n'a sɔrɔ a kɔrɔkɛ kun ye kɛlɛtigi ye ale ye maaw fara ɲɔgɔn kan Amara dɔn i b'a dɔn maa joli tun bɛ yan 1500
an porte volontaire fana kun b'a la dɛ les guerres kɛbaa de kun ka ca parce que an ka mɔgɔ caman kun nana ka bɔ guerre kɛyɔrɔ de la olu nana o kɛra fɛn fɔlɔ ye capitaine Pinana Darabo ale tun ye Segu bataillon fɔlɔ sɔrɔsi sigiyɔrɔ fɔlɔ min sigira Segu Pinana Darabo ale de tun y'o ye kɛlɛtigi Darabo n'o y'a kɔrɔkɛ ye u kun y'o bila ka taa bataillon autonome sahélien u b'a fɔ ma ko Bazo o tun bɛ Kayikaw fɛ yen capitaine Mohamed Ould Issa ale bilara 3e bataillon na Katikaw fɛ yen lieutenant Bala Kone ni ale yɛrɛ tɔgɔ dalen don an ka farajɛ gendarmerie na u y'ale bila sa ka taa bataillon sahélien SI n'o tun bɛ Gawokaw ka taa ale bila o kunna kalo 3 o kɔfɛ Modibo ye ambassadeur wele Amara o de kɛra le 20 janvier ye 20 janvier nacogoya o don ne Modibo y'a fɔ lasigidenw ye ayiwa ko a bɛ kuma min da o tulo kan ko k'a daminɛ bila ko Mali sɔrɔdasiw bɛ yen ko fɛn o fɛn bɛ yen ni sigiyɔrɔ b'i bolo Mali kɔnɔ i ka kasa kuru i ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransikaw a y'a ɲini olu fɛ u ka maa minnu bɛ Kati u ka maa minnu bɛ Gawo minnu bɛ Tesaliti k'u bɛɛ lajɛlen ka kasa kuru Faransi ko olu ka wolomasiri ta b'a dɔn ko Mali u ka nationalité bɛ Mali ta dɔw bolo dɛ k'olu ye jama min faralen ɲɔgɔn kan Modibo ko o ka nɔgɔn même faso fɛ olu bɛ to faso la kɛ minnu bɛ Faransi fɛ u bɛ taa Faransi nɔfɛ o ko kɛlen a nana ye k'a fɔ yɛrɛ fana komi sisan Mali ni Sénégal ka fédération in o ko fana babu banna pewu juin kalo tile 22 o y'a to sa min ye Modibo ye ale kɔni y'a yirula sa kɔni k'u ni an cɛ kɔni banna pewu nka a ye ladili kɛ dɛ a ko an ɲɛ b'u taatɔ la k'a kana k'a bannen juin kalo tile 29 ka taa sa tile 20 ma sa Faransi ale Sénégal lakodɔn i n'a fɔ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen o kɔrɔ ko fédération cira Mali ni Sénégal ka fédération cira o 20 janvier kelen san 1900 Mali député olu fana nana ka na lajɛ kɛ lajɛ min b'a to sa Mali yɛrɛ papier bɛ se ka sigi sen Mali drapeau u ye bɛnkan kɛ ka drapeau sigi sen kan o kɔfɛ sa min ye jɔnjɔnw ye ani maɲɔgɔnlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ Modibo Keyita ale ka yamaruya kɔnɔna na o waati kelen na sa septembre kalo san 1900 o kɛra Faransi kɔni bɔlen yan min ye septembre kalo tile 5 san 1961 san ale de kɔni ye don ye don min yɛrɛ ka bon kosɛbɛ sabula 20 janvier tiɲɛ don Faransi ka sɔrɔdasi labanw taara o la nka min ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Amara 1er octobre don janvier san 1900 fédération sigilen sa 1960 san fédération sigilen ani baaraba minnu sera ka kɛ o y'a to nin waati na sa Mali armée ale y'a yɛrɛ sɔrɔ Amara dɔɔni ka baaraw kɛ ka kow sigi sen kan ni ne kɛra an ka armée nacogo ye Amara armée kɔnɔ an bɛna cɛbalen dɔ ta bi maakɔrɔw la a tɔgɔ ye ko Pinana Darabo a bangena san 1912 a fatura san 2010 Bamako Kati yan Mali sɔrɔdasi don min ye sɔrɔdasiya baaraw a y'a kɛ Faransi sɔrɔdasiw fɛ guerre fɔlɔ n'o ye première guerre mondiale deuxième guerre mondiale ye a yer'o la Indochine guerre a yer'o la o bɛɛ de kɔfɛ a nana ka na Mali jamana a n'a balimakɛ n'o o ye a kɔrɔkɛ kɛlɛtigi Darabo ye u nana ka na don Mali ale wolomasiri ta kɔnɔna na Amara sɛbɛn dɔw fana b'a yira ko kɛlɛtigi Pinana Darabo a bangena san 1902 san u b'a fɔ masa ko classe 1930 classe 1930 o de kɛra sen donni ye wolomasiri tabaw ka ko la Faransi kɛrɛfɛ a ka musokɔrɔba o ye Luzeni Jara ye a fa o ye Zo Darabo ye o yɛrɛ taara guerre fɔlɔ la o fatura ye Allemand olu fɛ yen a kɔrɔkɛ kɔrɔba n'o o ye Pinana ninnu kɔrɔkɛ kɔrɔba ye o ye Fatugoma Darabo ye ale ye Pinana ninnu kɔrɔkɛ kɔrɔba ye ale tun sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ya Wolofabugu bolibana ma ale ni Samori ninnu ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ a fatura
k'a si to san 141 o ye Pinana kɔrɔkɛ kɔrɔba ye. Amara u ka du kɔnɔ min ye kɔrɔni dɔgɔni i b'a jate a ti ban. Pinana ale de ye wolomasiri tabaw ka maa fɔlɔ ye min taara sigi segukaw fɛ yen. N bɔra k'a f'i ɲɛna sisan janvier kalo tile 22 san 2010 ala y'a ka kalifa minɛ a la jumadonya dɔ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Pɔnzekaw fɛ yen k'a si to san 108 na Bamakɔ yan. Zo Darabo denkɛ Modibo Keyita ale de kun taara taama na Madagascar kaw fɛ yen. A tourné dɔ senfɛ a ye min ye kɛlɛtigi ani Pinana a y'u ye. B'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don Pinana ye colonel ye nka ale ka kɔrɔkɛ o de ye kɛlɛtigi Darabo ye. Commandant région militaire Kayi kɛlɛtigi in bɔra k'a f'i ɲɛna sisan k'a y'o kɛ. U sɔnna ka na Mali fɛ ka na Mali ta k'o kɛ u faso ye. Modibo Keyita ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna na. O y'a sɔrɔ wolomasiri tabaw ye baara kɛ Faransi o ka gun kan. Général Abdoulaye Soumaré o kun tɛ yan waati min Pinana Darabo ale de kun ye wulikajɔ kɛ sabula ale de kun ka jala ka bon ni bɛɛ ta ye. Amara mina minnu tɔgɔ f'i ye a lamɛn ka ɲɛ dɛ. Colonel Boubacar Traoré Jɔnkunda fa ale de ye gardiw ka ɲɛmɔgɔya fɔlɔ kɛ. Colonel Sekou Traoré ale kɛra chef d'état-major fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna na yan. Min ye capitaine Sekou Traoré min ye Pinana ye o fana ye jɔyɔrɔ in kɛ san 1968 k'a kun cɛ san 1960. O kɔfɛ a ye kalo 2 de kɛ wolomasiri tabaw ka minisiriso la n'o ye Pinana ye a kun ye conseiller ye. Mali sɔrɔdasiw minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ sɔnna ka na guerre kɔfɛ ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ Amara k'a fɔ k'u bɛna u faso dɛmɛ. Colonel Balakone, lieutenant colonel Balakone, commandant Sekou Traoré ale tun bɛ Bajala na, commandant Cɛmɔgɔ Konate o tun bɛ Badilabugu, commandant capitaine Jassa Musa o ye Kitaka ye o tun b'a fɔ ale ma ko Volkswagen, capitaine Mamadou Sidibe o ye Modibo Sidibe fa ye Bajala na, capitaine Tumamin Sidibe o ye Katikuraka ye. Ninnu de ye cɛbaw ye Amara minnu ye armée koba fɔlɔw kɛ k'a sigi sen kan yanni général Abdoulaye Soumaré ale ka segin ka na. N'i ye Pinana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa min don taabolo ni tabiya ni adamadenya la o tun bɛ a la. Majigi ani kofaamu ka kɔn ka kow kunbɛn o maa kun don. Pinana yɛrɛ sɔnna ka don sɔrɔdasiya la ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye mɔnɛ o kana don faso la. Don min na a bɛ fɔ ko ka maa ta ka taa bila Segu Amara o y'a sɔrɔ tubabu de bɛ Segu ye. U ye maa ɲini k'a da tulu la k'a da jaba la kibaruya don Pinana tulo la a ko k'ale bɛ taa. Président y'a ɲininka a ko ne bɛ taa. A kana maa wɛrɛ si ta tuguni. Wali bi n'i taara Segu kan kɔnɔ i bɛ Pinana Darabo de foto ye fɔlɔ. Ale de ye maliyɛn fɔlɔ ye min ye Segu région militaire baara kɛ. Mais Amara waati Segu région militaire tun b'a ta Segu fo Kidal. Aha. Pinana fo kana se a ka don laban ma Katikaw fɛ yen. Limanaw, Teru, Balimaw, Sinjiw maaw tun tɛ b'a fɛ fiyewu. Funisire tun don. N'i kun donna ka so kare kɔnɔ Amara i bɛ mɔgɔw sigilen de min bɛna tiga ta min bɛna ɲɔ ta min bɛna fɛnw ta dɛmɛ denmisɛnninw ka ekɔliko finikalaw seko ni denko ka se ka adamadenw k'u sutura o Pinana Darabo de filɛ nin ye. Amara coup d'état kɛlen o y'a sɔrɔ a bɛ tourner la Tombouctou a ye o mɛn yɔrɔ min a ye lettre ci Musa Traoré ma k'o fo k'o waleɲuman dɔn
a waati surasiw ma faamu sabula olu ni Modibo Keyita de baara kɛ maa bɛna Modibo Keyita minɛ cogo di e ka tila ka o tanu k'o fo o bonyana maa caman hakili ma Pinana ko a y'o kɛra yaasa ka o kisi sabula n'ale m'o kɛ ale b'a dɔn min bɛ sen na nka o m'u kisi u y'o minɛ o minɛlen a kɔrɔkɛ n'o ye kɛlɛtigi ye u y'ale bila kaso la coup d'état kɛlen Pinana de wulila k'i jɔ parce que o y'a sɔrɔ ale bɛ baara la ale ma minɛ ale de wulila k'i jɔ ka lɛtiri kɛ k'a fɔ Musa Tarawele ɲɛna k'a bɛ fɛ ka taa a kɔrɔkɛ lajɛ Musa ko k'a ka lɛtiri signé ale Musa b'a signé ni ko bɔra la a yɛrɛ b'a tɔ bɛ wolo min na a yɛrɛ b'o dɔn ale Amara yɛrɛ b'o dɔn a taara kuma a kɔrɔkɛ fɛ kɔrɔkɛ sɔnna a ta ma u y'u labɔ a sera ka baara kɛ ni jamana ye min ye kɛlɛtigi ye a bɛ ban waati min o y'a sɔrɔ a b'a fɔ min ma ko chancelier de l'ordre o de tun don an ka jamana kɔnɔ Pinana ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o de ye Maître Dema Diallo bɔ kaso la Ginekaw olu fɛ yen nka a nana ye k'a fɔ k'o taara sira mun fɛ Amara ale y'i sen bɔ pewu surasiw ka ko la 1969 ka bɔ ministère de la défense la ka segin ka na a ka so Kati hali sini a ka so bɛ Kati Amara ninnu kɔ bɛ cogo di bi n'u ye nin bɛɛ kɛ jamana ye mun bɛ ka kɛ olu denw n'u mɔdenw ye bi u ka kabilaw bɛ cogo di bi nin ye ɲininkali ye an bɛ mun bila ka taa ɲɛmaw ma Pinana a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ donc bi an b'a fɛ ka nin taasibila in kɛ a ye Wolomasiri Tabaw ka gun kan premier ministre kɔrɔ n'o ye Sogɛli ye ko 20 janvier san 1961 20 janvier san 2025 k'a bɛ foli ni talinu ta ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma a yɛrɛ ka kuma ko mɔnɔbɔdenw ko olu de y'a to bi ko n'an ka danbe n'an ka hɔrɔnya an'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko segira ma k'a b'u fo ko k'u waleɲuman dɔn ko janjo Wolomasiri Tabaw ye premier ministre Sogɛli a y'o fɔ ko wa k'a miiriya ɲuman bɛ u yɔrɔ yaasa nin waati na sa degun b'u kan u bɛ se ka ban cogo min k'a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma ko wa k'a bɛ k'u ma a bɛ waleɲuman dɔn u ye fo ka taa se a sadon ma don min na k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo premier ministre kɔrɔ Sogɛli Modibo Sidibe i b'a dɔn ko ale fana ye surasi ye parce que polisiw ka fɔlɔ waati polisi ni surasiw bɛɛ tun bɛ formation kelen kɛ Modibo Sidibe fana a ko nin ye pataki ye ale Modibo Sidibe tɔgɔ la ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma n'an b'a olu wele ko faama ko bi ye san 64 ye Wolomasiri Tabaw olu ka sigiraw ka gun kan ko min ye a nisɔndiyalen a sewalen a wasalen a bɛ ni taasibila in kɛ ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ jamana ye hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na ni faso lakana kɔnɔna na ko a b'u fo la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa k'u bɛ ka baara min kɛ bi fasodenɲumanya kɔnɔna na yɛrɛdi kɔnɔna na ani cɛsiri kɔnɔna na ko a b'u fo o fana na min ye Modibo Sidibe a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ sa ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma ko halisa ko Ala ka dɛmɛ kɛ Amara an bɛ min fɔ Modibo ka photo bɛ yen a ka surasi photo b'i ka ja ninnu na ye n'i y'a lajɛ i b'a jɔlen a ka polisi fini b'a kan na ale kɔni ye bataki kɛ ka foli kɛ ka tanuni kɛ sabula a ka fɔla surasiw bɛ jɔyɔrɔ min na bi surasiw bɛ baaraba min na bi surasiw bɛ cɛsiri min na bi o de ye faso jɔli ni faso tagaɲɛ baara ye ale nisɔndiyalen a sewalen a bɛ u fo u ka nin waleya in na waleya minnu n'o o ye k'a to bi armée ale de bɛ ka cɛsiri kɛ danaya yɛrɛdi cɛsiri ni timinandiya kɔnɔna na Modibo Sidibe nin ye a ka polisi fini de y'a la armée fɔlɔlama tun ye armée ye dɛ a bi an bɛ ka na o la dɔɔni dɔɔni Ala k'a ɲɛ ka d'a ma armée fana ye kumada sɔrɔ Amara min ye u ka sokura o sigira sen kan ni o ye radio Fama ale ni u ka webu olu bɛɛ lajɛlen ko ni maa min b'a fɛ k'a sɔrɔ sa 100
buruburu wɔɔrɔ n'i y'o ta dɔrɔn i bɛ armée ale ka radio so sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna yan ale ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɔlɔlɔ sira fana u bɛ n'o fana sigi sen kan yaasa baara ka se ka kɛ amara bi 20 janvier i ka cɛ bɛ fanga ta bi n'o ye Donald Trump ye sɔɔni sisan an b'an ka maa welele ale bisimila n'o o ye Papa Cham ye ka bɔ Yuwarukaw olu fɛ an bɛ t'e fan fɛ ni jansa dɔw ye fɔlɔ. لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. innal hamda fɔ na cogo min na min ye an ka sɔgɔmada in na maa bisimilalen ale bɛ bɔ fo Moti mara la n'a ka di fana bɛ se ka fɔ Segu mara sabula Yuwaru hakilila ka fɔ a ka sugu seru la kosɛbɛ nka Motikaw olu bɛ sama a nɔfɛ Papa Cham i ni sɔgɔma i yɛrɛ don ka bɔ Yuwaru fo yan a ka di kɔni i kanu b'a la i dɔ bɛ dusukun na sabu kanu de ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye n b'i fo n b'i wali ɲuman dɔn fɔlɔ i ka cɛsiri n'a fɔra maliden yɛrɛ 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 Kasum i bɛ jate a la wallahi i ɲɛna kuma tɛ AES den yɛrɛ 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 i kan ka jate fɛn bɛɛ kan ka d'i ma sabu i bɛ fantanw dusu suma hali ni ko ma k'an ye an tɛ lamɛn de an dusu tiɲɛnen don an tɛ lamɛn ne ye politiki daminɛ san 30 dɔɔni kuma tɛ dɛ a bɛɛ papier bɛ n kun pervu bɛ n kun n b'a bɛɛ yir'i la n ka carte électeur bɛ n kun n ka carte ɲininaw bɛ n kun a bɛɛ dafalen bɛ n kun ka Kasum politiki la an b'a la mɔgɔw tɛ politiki faamu politiki haramunen tɛ dɛ diɲɛ sigilen bɛ politiki de ka Kasum n'a fɔra politiki mɔgɔw b'a miiri ko politiki tɛ fɛn ye politiki ye fɛn ba de ye mɔgɔ tɛ se politiki la i tɛ diɲɛ kalama politiki ye fɛɛrɛ de ye nasaraw de nana ye ko politiki i bɛ hakɛ to du tɛ mara ni fɛɛrɛ tɛ jɛɲɔgɔnya ye fɛɛrɛ de ye hali ne ni e Kasum ka jɛ i ma deli ka ye abada mun y'i ko diya n ye i ma dimi kɔrɔ Papa Cham i ye n ka numéro bɔ yɔrɔ jumɛn n nana i reçoit i ka denmisɛnninw bɛɛ n bonya o ye fɛɛrɛ dɔ de ye o i bɛ kuma caman fɔ n b'a mɛn tiɲɛ don k'an tɛ se ka kuma ka da sababu mun kama lamɛnnen tɛ an bɛ kuma radio Abala yen a bɛ dan yen di ni n ye kuma jugu fɔ yan sisan faamaw bɛ na nɔfɛ donc ni n ye kuma ɲuman fɔ u kan k'o fana lamɛn ka baara kɛ n'a ye donc Kasum b'i fo kosɛbɛ
ani ka denmisɛnninw bɛɛ a diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa papa a ka d'an ye i ko k'i bɛ politiki kɛ nka bi na degun bɛ o bɛna kɛ lakanako ye ani i yɛrɛ ko fana ko fɛɛrɛ dɔ b'i bolo AES ko fana na o fana di e ye parti politiki jumɛn fɔlɔ kɛ? Bon ne ka parti premier ne yɛrɛ ka t'o parti la an y'a daminɛ ni Adema de. Adema nana bɔ yen Sumaila Sise ala ka hinɛ la ne woloba de don n wolofa de don astafurulayi mɔgɔw ka yafa n ma n wolofa de don Sumaila Sise kelen sabi ne wolola Ɲafunke di ne lamɔna Yuwaru ne bɛ san 40 kɔ Yuwaru kami denmisɛnnin ma ne bɔra Ɲafunke ka sigi Yuwaru donc an y'an to Adema la ka na IRD créer ka tugu Sumaila kɔ o ye faso ye ne bɛ Yuwaru ye bon an bɔra IRD la tuma mun a bɛ kɛ an bɛ IRD la dɛ k'an dɛsɛra ka député sɔrɔ IRD la Yuwaru député a ka kɛ IRD an dɛsɛra an ma se k'o sɔrɔ ka an bɛ maire sɔrɔ san 30 Yuwaru maire ye IRD de donc alhamdulillah an bɛ dugawu k'u ye n'a fɔra maire man ɲi an ka Yuwaru maire tɛ sabi dugu bonyana ne yɛrɛ bɛ k'o seede ye dugu kɔni yiriwara ka sum degun caman b'an kan. Ayiwa degun ninnu bɛ tali kɛ mun ni mun na? Bon degun fɔlɔ ye mun ye an tɛ lamɛn tɔɔrɔ mana na Yuwaru kunna an b'an ɲɛsin joni ma n'an y'a fɔ maire hali ni maire y'a sɛbɛn a bɛ taa bila di. Munna? Awɔ munna Mali yɛrɛ problème yɛrɛ belebeleba an ka papier ko dɔ bɔ a la n'a b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ an ka papier ko bila kɛrɛfɛ ani biki. Cogo di papa? Awɔ cogo de Kasum e mana kuma fɔ ne sisan a bɛ sɛbɛn dɔrɔn di a bɛ taa bila bureau la k'i lamɛn baara foyi tɛ kɛ n'a ye donc a kɛra 0 ye n'an b'a fɛ Mali problème yɛrɛ ka régler an ka papier ko bɔ a la dɔɔni an ka kɛ baara ye. Kasum ala ka hinɛ Bubai la a taara Yuwaru k'a to premier ministre la an taara kunbɛn an ye Bubai kunbɛn an ye hamina ko dɔw fɔ a ye hamina ko fɔlen a ye a ko lycée bɛ d'an ma ani ji ɲuman ni hakili bɛ mun na dɛ n ye mun mɛn ka maire ye mun sɛbɛn k'a d'a ma u kulo bɛ n kan na m'a dɔn ka an ye lycée kɔni mɛn ani robinet ji ɲɛnama ka d'a ma an bɛ mun min lycée kɔni jɔra. Bon Bubai nana dɔrɔn a bɔra an k'o jateminɛ an ka minisiriw kunda ni minisiri nomera bɛ n'a taara mission na kungo dɔ de bɛ f'a ye ka na o bon yanni o kungo ka fɔ ka ban wala o kungo ka se ka régler k'a suma a bɛ jigin n'a jiginna a kɛra perdu ye bon Mali k'i kɔlɔsi o yɔrɔ la dɔɔni k'a dɔn ka tɛmɛ o kan tɛ o ye kelen ye défaut wɛrɛ b'an na Kasum an yɛrɛ n'i y'a ma girin girin élection nɔfɛ fɛn wɛrɛ tɛ o an bɛ député ta an yɛrɛ t'a dɔn député bɛ mun ɲɛ awɔ n b'a f'i ye n'i yɛrɛ papa Cam ɲininka député kɔrɔ ye i b'a fɔ furuboloma ne hakili la dɛ n ka kunfi hakili la sa ma kalan Kasum furuboloma kɔrɔ e Kasum ne b'i ci Amara ma i ka taa den ɲini ɲɛ n'i ma kuma dun nafa jumɛn b'a la n'i ma taa fɛn fɔ Amara ɲɛna mun b'a la a i tɛ den sɔrɔ kɛ bon an ka députéw kɛra ten de député 6 Yuwaru o kelen an t'a faamu an tɛ se ka député ninnu dɔgɔya sabi an ka député yɛrɛ ni président tɛ se ka ɲɔgɔn ye député bɛ san 5 kɛ ka jigin ka sɔrɔ ani Mali président ma ɲɔgɔn ye sako a ka dugu kunko f'a ye n'i y'a mɛn i bɛ kɛ député ciden dɔrɔn don ne bɛ mun dɔn i bɛ cidenya in dɛ i bɛ t'o de dilan bon mɔgɔ mana kɛ Yuwaru député wala n'i sera kɛ député i ni président yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye o ka gɛlɛn sako i ka dugu kunko f'a ye bon dugu bɛ to kunko la ne kɔni AES la député sigi kun ye dugu kunko ye wala député bɛ se ka sariya de ta ayi i ka dugu kunko de ɲɛnabɔ député ma sigi sariya kama sariya talaw de don ayi i ka so kɔnɔna mun bɛ i b'o dɔn ne ka so kɔnɔna mun bɛ i t'o dɔn député bɛ ta de a ka se ka dugu kunko ɲɛnabɔ a kɛra dugu mun député ye cercle mun député ye kunko jumɛn de bɛ cercle kunna an ka ni cercle ni kunko de b'an kunna ni kunko de b'an kunna député bɛ taa o de kama ayi an b'a laɲini a fɛ
a se ka ɲɛnabɔ président ba n'a ni président ye ɲɔgɔn ye ani ministre a ka ministre ye ɲɔgɔn ye a bɛ dugu kunko f'a ye n'a t'o ɲɛ député kɔrɔ ye mun ye n'a y'a sɔrɔ i kɛra faama ye i tɛ dugu kunko ɲɛnabɔ faamaya tɛ yen tuguni o politique kunda kɔni c'est politique ma dabɔ mɔgɔw de m'a faamu politique ka ɲi kosɛbɛ u bɛ politique mɔgɔw nana ayi politique yɛrɛ ye silamɛya sira dɔ de ye sabu fɛɛrɛ de don n'i ko politique o ye tubabukan ye ni fɛɛrɛ tɛ hadamaden kɔnɔ i tɛ se ka foyi dilan Kasum o ye kelen ye kunko min b'an Yuwaru kunna bi ji donna k'an ka yɔrɔ caman ci taara ni maire kumana ni dugutigi kumana bon n bɛ députéya fɛ k'a da sababu mun kama an ka petini dɔ de bɛ yen a bɛ k'an den ye a bɛ k'an dɔgɔnin ye ko Hamadu Mayiga a y'a seko bɛɛ kɛ n b'a fɛ Kasum Mali k'a dɔn kosɛbɛ président k'a wele hali ni élection ma kɛ président ka Hamadu Mayiga kɛ ministre ye sabu a jijalen bɛ Yuwaru la forage tɛ forage n b'a fɔ Yuwarukaw tulo bɛ n kan na ye Kasum Mali bɛɛ tulo bɛ n kan na a ye fɔ a ko jeunesse de ta ye fanga ye Hamadu Mayiga ye san denmisɛnnin fitinin de don a tɛmɛ san 20 dɔɔnin kan Kasum i bɛ fɛn fɛn dɔn a y'a bɛɛ kɛ Yuwaru Hamadu Mayiga an yɛrɛ tun t'a dɔn aw ka denmisɛnninw bɔra o don ko école karamɔgɔ tɛ yen est-ce que a bɛ se ka wuli bon an ka denmisɛnninw ye mun fɔ n bɛna o yɔrɔnin kan fɔlɔ fo an ka tila nin débat in na dɔɔnin ale Hamadu Mayiga in ne tugura kɔ san 3 ale de filɛ nin awɔ san 3 ne n'ale de filɛ yan san 3 parti de bɛ yan non parti t'a bolo ka a parti ne b'a dɔn komi ne b'a dɔn na an m'a ka tɔn sigi fɔlɔ ka députéya ka d'a ye o kɔrɔ sisan e bɔra Adema la ayi an bɔra an ye Adema to yen ka IRD to yen ne tun bɛ mɔgɔw dɛmɛ de ka campagne kɛ o de ye n ka baara ye a bɛ mɔgɔw dɛmɛ Yuwaru ka campagne kɛ campagne de ye n ka baara ye n'i ye fɛn di yan n b'i dɛmɛ n'i ma fɛn di yan n b'i dɛmɛ ni n tuguri kɔ n bɛ tugu i kɔ ni parti mun nana n b'o dɔ la an y'an to Adema yɔrɔ la ka na IRD la élection nana ko présidentielle an ye Sumayila dɛmɛ tuguni ala y'a kɛ a ma nɔgɔya bon an nana don IBK nɔfɛ ko ni ba degunna a bɛ kini kɛ donc aw bɔra IRD fana ka taa k'a fɔ an bɛ bɔ tɛ koyi an kɔni ta ye mun ye dɔrɔn ni yɔrɔ min ka d'an ye dɔrɔn an bɛ tugu o tigi kɔ aw tɛ jateminɛli kɛ mun na ayi k'an tɛ jateminɛli kɛ mun na yɔrɔ min ka di hadamadenw ye n'i ma tugu o kɔ dɔrɔn i pɛrɛn la aw yɛrɛ ka gaɲini de don wa ou bien jamanadenw ka gaɲini de don bon an yɛrɛ ka gaɲɛ ani jamanadenw faralen ɲɔgɔn kan sabu ni élection bɛ kɛ sisan a bɛ kɛ n b'a f'i ye président bɛ ta ATT la an wotera ATT ye Yuwaru bɛɛ a ma ɲininkali k'o la a ma ɲininkali k'o la ATT nana bɔ yen an tugura astafurulayi yanni ATT ka na Alpha i y'a faamu a mɛnna ko in na dɛ alhamdulilayi n ye dɔ k'a la n ma fɛn dɔ sɔrɔ a la Kasum o de ye n dusu tiɲɛ Tarawele komi Tarawele kaw ka di n ye ni Musa bɔra yen Musa ye siɲɛ 3 kɛ wala siɲɛ 4 Yuwaru ani ala ka hinɛ fɛnkɛ la a tɔgɔ de aw ka journaliste in tɔgɔ di ala fulakɛ in Sama Silibi o bɛɛ ne bɛ Yuwaru Kasum ni Musa tun bɛ na i b'i bolo de kɛ tan a tɛ ku i la i k'i bolo sin Mali ka di bi dɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ jɔ tenitigi ɲɛna k'a jaabi bi de don walahi i bɛ jɔ ni Musa Tarawele bɛ na a tɛ ku i la fo ka diɲɛ wuli u b'i fa u bɛ mugu ci la bi n'a diri i bɛ pan président kunna sangoni a ta ye datuguli dɔrɔn de ni président nana donc Musa Tarawele nana bɔ yen ATT y'a ka san 1 dɔɔnin kɛ bon an tugura ATT kɔ an bɔra ATT kɔ tuma min Alpha nana non Alpha ye a bɛna fɔ e bɛ tugu mɔgɔ kɔ minnu bɛ fanga la dɔrɔn de dɛ ayi bon fanga tɛ o ni n bɛ kuma ni population bɛɛ de tɔgɔ ye ni n ko tugu kɔ in an wotera mɔgɔ minnu ye quoi wote a bɛ se ka élection na ni de gagnena ni de gagnena mais sauf que Sumayila ma gagné Sumayila non Sumayila bɛ gagné Yuwaru maa si ma deli k'a ci yen komi Yuwaru dɔrɔn tɛ se ka Sumayila kɛ président ye o ɲɛfukɛ ni Yuwaru Sumayila ma deli ka ci yen k'an dɔrɔn tɛ se ka Sumayila kɛ président ye awɔ bon député ya in a b'o sɔrɔ ɲɛfukɛ Yuwaru b'an ka zone de la donc Kasum an tugura o kɔ sisan alhamdulilayi an nana Hasim sɔrɔ wote de sera ka kɛ bon an jɛna n'o ye ka an b'a fɛ minnu bɛ Yuwaru dɛmɛ u ka lakodɔn ale Hamadu Mayiga in a tun kɛra ministre jara ka chef de charge de mission ala b'a fɔ cogo di
a kɛra o ye waati ni kɛra olu bɔra bon sisan n'an ti député in sɔrɔ Amadou Maiga an ti se ka vote na kɛ président ka Amadou Maiga wele ka kɛ ministre dɔ ye a ka jɔ yuwaru jaune kungo la an bɛ se ka taa kasi a kunna papa est-ce que bɛɛ bɛ se ka kɛ ministre a tɛ se ka yuwaru baara kɛ yanni député kala ta a tɛ se mun kama dɛ fɛn tɛ yen an sirilen b'a nin ka code kɔnɔ a mana fɛn fɛn sɔrɔ a b'a digi an kunna projet dɔrɔn a b'o de baara n'a kɛra ministre dɔ ye a bɛ dɔ nafa o mais est-ce que o tɛ ka jamana nafolo ta ka don aw awɔ jamana nafolo kan ka don an na an ye jamana ni mɔgɔ min k'a tɛ yuwaru dɔn komi e ka sun bɛ taa avion de la n tun bɛ n'i invité ka taa yuwaru campagne na wallahi campagne ma se ka ɲɛnabɔ de non c'est vrai komi aw bɛ taa in an ma taa avion na an taara kurun de la pinasi de la n ka kuma mɛn an bani aw taara pinasi mun na n'i ko Lac Debo bɛɛ bɛ yuwaru dɔn Debo tɛ yuwaru yɔrɔ si ni kɔgɔji tɛ Debo saba de bɛ yen n b'a bɛɛ dɔn n'i nana yuwaru yɛrɛ ka na a kan ka tɛmɛ ka taa Jijo fɛ k'a fɔ k'i bɛ taa kuranse ka na Waladu ni bɛɛ ye Debo de ye Kasumu waati dɔ bɛ kɛ an balima a bɔn kɔgɔji de don an kɔni bolo ayi kɔgɔji yɛrɛ de don donc Kasum o ji n'i y'a ye n'i y'a ji ye miliyari de don Mali kan ka miliyariw de bɔ ji in kɔnɔ k'a mun kama an t'a baara o hakili t'a la ji ye balo de ye ji ye nafolo de ye Kasum donc mun bɛ yen an balima bosow bɛ yen maliyɛnw de don an bɛɛ ye maliyɛnw de ye Kasum waati dɔw bɛ kɛ hali bosow bɛ ji mun sɔrɔ k'a min ji ɲuman tɛ yen yuwaru mara bɛɛ a bosow aw se ka forage kɛ yan bon forage na se de t'an ye Amadou Maiga mun bɛ to ka a débrouiller an b'a kɛ mɔgɔw ye dɔɔni dɔɔni n'a ma dɛmɛ a tɛ ɲɛ o Kasum ni Amadou Maiga ma dɛmɛ a tɛ se ka ɲɛ bon Amadou Maiga bɛ a ka wari de bɔ k'a k'a la donc faso fana ko fasodenw an ka sanu min bɛ bɔ an d'an b'a mɛn an bɛ miliyari hakɛ min mɛn Kasum ninnu da an fana ka dɔ sɔrɔ a la ne ye président deli a ka miliyɔn 100 mu a y'a yafa a ka sara la ne y'a ɲini a bolo a kunko bɛ yuwaru donc wajibi don a ka ji d'an ma a ka hɛrɛ k'an ye sabu sɛgɛn b'an kan surtout ɲinan Kasum an ka forow bɛɛ tiɲɛna bon a images bɛ n kun a preuves bɛ n kun Kasum dimina ka n'i filɛ n dusu tiɲɛna n'an ma dɛmɛ a man ɲi maintenant sisan e ko maire bɛ yen maire tɛ se k'aw ka kumaw lase u seyɔrɔ la normalement fana n hakili la fɔ sous préfet fana kan ka sɔrɔ aw ka yɔrɔ la yen kumanan bɛ yen ka kumanan bɛ Moti de sisan ouais parce que lakana tɛ yen awɔ n y'a fɔ bon o ye o action ninnu ne ka domaine ye mun ye ne bɛ kule ni n ka dugu tɔgɔ de papier de nana n'o ye an ka maire awɔ bon an ka maire ne bɛ kuma i b'a fɔ ko politique sira de kan maire ye politique sira de ye kumana ye papier de nana n'a ye ne bɛ kuma an ka politique sira dɔrɔn de kan donc an ka maire a b'a seko kɛ ka mun ka di anw ye Kasum hali n'i kɛra député ye ala ka hinɛ Mamani Jara la ne pani kunna ne ni Mamani Jara bɛ kɛ ne mɔkɛ ye yɔrɔ dɔ la ne de Mamani Jara ka PDP sigi yuwaru cɛ ma sigi muso ma sigi ne papa Cam de y'a sigi premier n'o fɛ n ye tɔn caman kɛ n ye tɔn mun kɛ n ka tɔn ye dɛmɛni dɔrɔn de ye n ti démissionné yɔrɔ la n tɔgɔ tɛ sɛbɛn yɔrɔ la n'i ka di n ye dɔrɔn n bɛ tugu i kɔ e Kasum i ka di n ye sisan n bɛ taa yuwaru n b'a fɔ Kasum bɛ ta a bɛ ta n bɛ n ka campagne kɛ o sira de kan fɔ n fana ka nɔ to ye dɛ fo n ka baara kɛ yuwarukaw ye fana très bien baara de ti kɛ an ye baarakɛla mun sɔrɔ bi o de ye Amadou Maiga ye bon Amadou Maiga in mais minnu delila ka député ya ɲini n'u ma tɛmɛ olu bɛ yɔrɔ jumɛn sisan non minnu bɛ député ya ɲini an ti bon o dɔw ye hali n balimaw b'u la bon ka Amadou Maiga jijalen bɛ ka se yɔrɔ min na an ma deli k'a ye yɔrɔ bɛɛ tulo bɛ ne kan mais an ka parti tɔgɔ ou bien parti ta Amadou Maiga bolo awɔ Amadou Maiga bon MPJ ko faso yelen wa bon Jara ka parti de don ka an ma sigi yuwaru fɔlɔ bon an fana ka sirilen tɛ parti kan député ko la n b'o fana f'i ka faamu n'a dira hali n'a sɔrɔ an bɛ parti wɛrɛ la n'an b'i fɛ dɔrɔn an b'i ta député ya la a bɛ kɛ o ye parti sɔsɔli ye ayi parti sɔsɔli tɛ i m'a fɔ ma e bɛ sɔrɔ parti dɔ la ka sɔrɔ i bɛ ne fɛ ne tɛ se ka f'i ka o parti bila o i bɛ se ka wote n ye n'a sɔrɔ Amara bɛ yen nɔ parti sigi kun bɛ kɛ mun ye ayi kuma fɔ an bani Amara bɛ se ka député ya ɲini a t'a sɔrɔ e Kasum bɛ député ya ɲini i b'a sɔrɔ i ka parti donc a bɛ kɛ ten de quoi e bɛ se ka taa indépendant la Silibe taara kɛ député ye don min na a tun bɛ Adimad la a bɔra la a taara indépendant la a gagnana donc jate de bɛ yen
yuwaru an sirilen tɛ parti dɔrɔn kan ka parti bɛ yen an tɛ se k'a fɔ Kasum bɔ i ka parti la ka tugu an kɔ n'an b'i fɛ dɔrɔn an bɛ woti ye bon a mana bɔ yen tuguni AES faamaw Mali kɛra malidenw k'u janto AES kɛra an ka président de kɛra président ye donc président ya fila jala de b'a bolo an k'an janto an ka Mali bila a danbe kɔnɔ an ka dɔn an bɛ mun fɔ bɛɛ sigilen bɛ u ɲɛ bɛ anw de la an ka n'a to AES a ka nagasi an bolo a filanan tuguni an mɔgɔ tɛ coup d'état la Kasum malidenw ka kuma in faamu dɛ politikimaa bɛɛ ka kuma in faamu an mɔgɔ tɛ coup d'état wɛrɛ la fanga in sɔrɔsi minnu a b'u bolo u b'a la k'a kɛ ni politiki de ye o sabu fɛɛrɛ de don sabu fɛɛrɛ de b'u bolo u ye bɛɛ ka fɛɛrɛ kalan ka sɔrɔ ka sigi awɔ bɛɛ président bɛɛ ka fɛɛrɛ b'u kunkolo la a bɛ k'u kɔfɛ o e Kasum ka fɛɛrɛ b'i ka denmisɛnninw kunkolo la u y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan n'u sigi Mali kunna an kana dɔn k'a fɔ ko Ameriki ko politikimaw tɛ dɛ politikimaw de don bandaw mun ye tile fila k'a la bandaw kunkolo b'u kunna Musa Tarawele kunkolo b'u kunna Uma Modibo mun mɛ fɛ a ka histoire o kunkolo b'u kunna ATT ka kunkolo b'u kunna kuma faamu dɛ Alpha ka kunkolo b'u kunna e maa o maa k'i ye politikimaa ba ye a bɛɛ kunkolo bɛ ninnu kunna an b'a miiri ko tenitigiw de don ka politikimaw don dɛ fɛɛrɛ de b'u bolo Ablaye Mayiga filɛ nin ye an bɛ mun ɲini u ka yuwari magɛn ko fila sisan kɔni an bɛ se o ma sisan jumɛn ni jumɛn dɔ Kasum ji ye tiɲɛni kɛ mɔgɔ minnu ye ani ji kana don yuwari la yuwari kɔnɔ tuguni diki an mago b'a la AES président k'o ɲɛɲini an ye n'a b'a ɲɛɲini Hamadu Mayiga bɛ yan u ka projet a ka teli o ka d'an ye a filanan tuguni baloko contre saison an b'a fɛ k'a kɛ a ka engrais ɲɛɲini an ye ani gasoil nɔgɔman engrais ka nɔgɔya forotigiw sɛgɛnnen don kojugu ni engrais gɛlɛyara bɛ hali n'i ye sɛnɛ k'a t'i nafa ni contre saison kɛra u bɛ se ka aw ka samiya tɛmɛnen ni contre saison kɛra ka magɛ joona a bɛ dɔ nafa donc ɲina a bɛ n'a fɔ aw ma balo sɔrɔ quoi balo kɔni tɛ yen yɛrɛ malo kilo 120 bi n y'a to 90 di n b'a kalama sabi n b'a san ne ta tɛ kuma gansan ye da prévu de bɛ n bolo i kanu ye lawuli ka na n dusu fana ye lawuli ka na maa man ci hali mɔgɔw t'a dɔn ko n nana mais papa i ye fɛn dɔw fɔ sisan olu ye tali kɛ dugudenw ka kuntilenna na mais tiɲɛ don ji kɔni ka tiɲɛni an bɛ se k'a fɔ o ye wagati n'a cogoya ye mais aw yɛrɛ ka lakana ko bɛ cogo di lakana bɛ cogo di bon lakana in i bɛ yafa n ma n dɔɔnin don kojugu n t'a fɛ ka o domaine taama i b'o to yen an b'o to yen mais mɔgɔw ma ba sigi kosɛbɛ awɔ bon alhamdulilayi n ka domaine ye mun ye n y'o f'i ye dɔrɔn n ka domaine toujours n bɛ politiki sira de kan i tɛ taa lakana sira non ayi bon ayi i tɛ taa sira wɛrɛ fɛ non ayi n tɛ maa ka sira minɛ politiki sira fɛ i tɛ tɔn fana na o bon ayi n bɛ tɔn na n k'i ma n bɛ Hamadu Mayiga de nɔfɛ bi n ka carte ni na san 3 ne wotera Hamadu Mayiga ye yɔrɔ bɛɛ ne kelen a ma se k'a sɔrɔ ayi an ma wote yɛrɛ ma kɛ président ko i janto de la jɔnni bɛ taa n kunko fɔ cercle kunko si tɛ fɔ an bɛ maa de ɲini mun bɛ n'an kunko fɔ Kasum o de kama an y'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ an tɛ lamɛn o ni an y'an kunko fɔ Hamadu Mayiga se ye mun ye a b'o de k'an ye n'a bɛ président kɛrɛfɛ wala président ka ministre kɛrɛfɛ a b'a dɔn ko kunko min bɛ yɔrɔ kunna o. donc sisan e bɛ fɛ u k'u hakili to aw la contre saison digi pour que ji kana taa tiɲɛni ji kana tiɲɛni kɛ tuguni a ka se ka nɔgɔ sɔrɔ ka gasoil sɔrɔ da nɔgɔma très bien ani engrais an ka contre saison kɛ ani contre saison bɛ daminɛ tuma jumɛn bon a bɛ daminɛ sisan ji b'a la ka sigi donc n'a daminɛna a filanan tuguni an ka dugu village ninnu sɛgɛn b'u kan kojugu Kasum n'i k'i bɛ ba tigɛ ka bɔ a kan i muso kɔnɔman don a fɛɛrɛ do dɛ Kasum fo ni Ala de faral'i kan hali ni banabaatɔ de don donc a ka ye carrefour belebeleba de ye y'a mɛn donc a ka ni dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama ka kan Kasum ne ye lettre sɛbɛn k'a di Bube ma Ala ka hinɛ a la a taa ni lettre n t'a dɔn u y'a fili yɔrɔ yɔrɔ o don kɔrɔkɛ de ye lettre minɛ n t'a tɔgɔ wele ani mun taara ɲɔgɔn fɛ o ye n kɔrɔkɛ ni n fa de y'a lamɔ Bubatɔli de y'a lamɔ n ye lettre d'a ma n ye lettre di mɔgɔ ma Ala an ka musokɔrɔba dɔ bɛ ko Baji Sisi n ye lettre ni sɛbɛn a ka du de kɔnɔ k'a d'a ma Kasum i ye kuma dɔ fɔ
ko ni mɔgɔ min wulila k'a bɛ politiki tɔn dɔ sigi dɔrɔn wajibi de don Kasum o ka kɛ Kasum n'i ti lakodɔn foyi ti dɔn i ye denmisɛnnin i sigilen don dɔrɔn donc i b'i nɔrɔ Kasum na a ka se ka ko dɔ ɲɛnabɔ i ye o de ye tɔn caman min ɲɛ b'a la Mali la jeune bɛɛ wulila ka kɛ tɔntigi ye n'i ma kɛ tɔntigi ye bɛɛ i ti lakodɔn hali sisan ne bɛ yɔrɔ min na ne ye tɔn dɔ de sigi Yuwaru Farimata Batuli Ɲangi ne de y'a sigi yɛrɛ ma ne ni Batuli yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye sabu ne ye lettre yɛrɛ sɛbɛn k'a ci Batuli ma a ma lettre yɛrɛ ye fɔlɔ y'o fana bila kɛrɛfɛ bon m'a bila kɛrɛfɛ mun kama ayi ngu y'o bila kɛrɛfɛ ah bon a ma se a ma de fɔlɔ awɔ sɛbɛnni man ɲi sɛbɛnni Mali ka dɔ bɔ a la Mali problème ye sɛbɛnni de ye i mana i ka sɛbɛnni lettre di ministre ma n'o taara bɛ n'u y'a jigin i perdre la bon yan'u k'a jigin fana i bɛna sɔrɔ a bilalen bɛ yen u tɛ maga a la bon e fana bɛ fitina sa Mali mɔgɔ t'an na donc sisan an bɔra Mali la an bɛ AES de la jamana saba a président dira an ka président de ma an ka bonya an ka karama AES fana u ka carte dilan u ka drapeau saba k'a la a ka feere mɔgɔw ma hali ni waa kelen kelen don u k'a fɔ Kasum min ɲɛna bɛɛ ka prix fɔ AES carte a ka dilan k'i ye Maliden ye wa i ye Burkinaden ye ayi i ye AES den de ye donc u ka carte labɔ komi carte finman dɔ in tununa u ka AES carte labɔ an k'a ta biométrie bɛ ka bɔ o ye waa kelen kelen non o ye waa kelen n y'a mɛn i b'a fɔ o tɛ kelen ye AES de ko don bi an tɛ Mali dɔrɔn ye an ye AES de ye hali an ka drapeau kan ka AES drapeau de ye mais o ko AES de bɛna Mali biométrie de bɛna kɛ AES fɛ carte wɛrɛ jumɛn bɛ bɔ tuguni carte min bɛ ne bolo AES t'a kan o bɛna o de bɛ ka na dilan sisan ayi n'o dilanna a ka kɛ a sisan Mali drapeau de b'a kan AES marque kelen a drapeau in couleur bɛɛ tɛ saba ye Burkina ani Niger ani jɔn de don o de don o saba de don Burkina ni Niger ani Mali olu de kan ka marque kan ka kɛ an bɛ mun dɔn kan ne bɛ mun fɔ o ye logo de ye awɔ bon n'o kɛra ten AES ka tila ka aw b'a fɔ cogo min na banki u ka banki kɛ awɔ ne kɔni ne de y'a fɔ n kun fɛ tan n'u ye banki kɛ bɛ 2 milliards wala 3 milliards u k'a di an ka président ma komi ale de y'u ka ɲɛmaa ye bi o miliyari saba in wala miliyari wɔɔrɔ in u ka an sarikiliw n'an ka réseau magɛn ka kɛ dɛmɛ ye a bɛ kɛ san kelen bɛɛ an bɛ nin di Kasum ma ni Kasum ye wari in ta a b'a ka jamanadenw lahinɛ n'a ye bon ni Burkina fanga dira Burkina ma don min na AES Burkina ma o wari in fana miliyari bɛ ta tuguni k'a d'u ma n'a dira Niger ma o wari in bɛ ta tuguni k'a di Niger ma donc AES u ka jamana mara ten i ye kuma faamu Kasum donc ayiwa mais min ye bi tiɲɛ don i bɛ politiki de la mais dugudenw yɛrɛ ka ko bɛ cogo di sanni feere ko bɛ cogo di sugu ko bɛ cogo di dɔgɔjɔ ko bɛ cogo di o dɔgɔ n bɛ se ka dɔɔni f'i ye a la sabu n bɛ dɔgɔ de kɔnɔ foyi tɛ dɔgɔ kɔnɔ bi ni gɛlɛya tɛ Kasum ne yɛrɛ bɛ sigi sugu kɔnɔ fo n ka wuli tɛ foyi feere ne b'a dɔn mun de don mɔgɔ bɛ na an ka sɔrɔ bɛ bosow de bolo awɔ bon jɛgɛ bɛ sɔrɔ murumuru misɛnmaninw de don u man bon o ye kelen prix t'a la fana a filanan tuguni nafolo fila de bɛ Yuwaru nafolo fila ka kan kabini Ala ka diɲɛ dan ka na bi nafolo fila dɔrɔn de bɛ Yuwaru bagan ani jɛgɛ ni jɛgɛ sɔrɔla o bɛ taa feere Moti ka na n'a wari ye n'i ye bagan ta i bɛ taa feere Fatɔma ni Moti ninnu ka na n'a wari ye n'i ta i ye commerçant ye Kasum i taara ni wari ye i tɛna ni wari mugu ye i bɛ minɛnw de san ka na donc wari ko gɛlɛya de b'an kan opposition na ni samedi don ni wari bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na Moti ni jɛgɛ ma sɔrɔ ka taa feere wari tɛna ni saga ma taa feere wari tɛna donc o problème b'an kunna donc sanni feere la musow bɛ na n'u ka malo ye suguw kɔnɔ feere 90 donc a bɛ ten ten gɛlɛya kɔni dan y'an ta ye an ka kuma bɔ dɔrɔn n ye mun f'i ye engrais ko ani gasoil ko ani tɔɔrɔ min bɛ Yuwaru degun kunna dɔw ka so binna Kasum a se t'u ye a dabari t'u ye o ma taa olu jate ya a bon u y'u jate projet dɔ bɛ yen ko IRC u ye donbolo d'u bolo ka ne t'o ɲinina diki de ka gosi sabi Kasum hali ne ye miliyɔn de d'i ma sisan siɲɛ wɛrɛ o miliyɔn in ni y'o dun yɔrɔ bɛ ji a bɛna segin a nɔkɔrɔ la o bon mun bɛ mun magɛ AES président fɛ a k'i jija ka i kɔfilɛ Yuwaru la a b'i kɔfilɛ Yuwaru la cogo di an ka maires ka lamɛn
anga dugutigiw ka lamɛn n'an ma lamɛn Kasum maa taa ko filanan bon na an ka problème bɛɛ y'o de ye n'u y'a lamɛn fana u kana an ka papiyew bila bureau la ten dɔrɔn a filanan fana n b'a ɲin'a fɛ nin y'a san 3 de AES président de ko don hali bi a ma fɔ a ma si wuli u ka taa Yuwaru lajɛ o digira an na a ka kan Abulayi Mayiga ka taa premier ministre ka taa an ka kunbɛn a kan ye a kan an ka hamiw dɔn a ka sɛbɛn ka d'a ma i ka kuma na n'i bɛ mɔgɔw mara f'i ka bɔ de ka taa a filɛ koyi Kasum i ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ Kasum i t'i ka duden filɛ i t'i ka denba filɛ a bɛ f'i ma dutigi wa an ye AES denw ye u t'u kɔ filan na an yɛrɛ t'a dɔn ko vraiment an b'a dɔn tenitigiw bɛ yen an b'a dɔn faamaw bɛ yen ka u kan ka faamaya taama fɛ sira mun ye Kasum an t'a kalama awɔ o digilen b'an na kojugu ayiwa an hakilila k'a fɔ i ka kuma la kumabaw faamuna o ye aw bɛ degun min na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na ani fana aw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ gouvernement ka hakili to aw la kuma tɛ contre saison min daminɛtɔ filɛ nin ye engrais ni taji gasoil aw ka se ka o sɔrɔ ka se ka baara kɛ pour que samiya min tiɲɛna aw bolo a ka se ka fɛ mais jɛkulu tɛ Yuwaru kɔnɔna na mun bɛ nin baara ninnu kɛ yan bon bɛɛ n'i ka taabolow de don Kubalikɛ tɛ yen min bɛ aw ka commerçant ka ko awɔ Kulubali bɛ yen Hayida Kulubali bon an ka position ne ka position n'u si ta tɛ kelen ye ne fana ye n damana mɔgɔ de ye n b'a ɲini de hɛrɛ kana dugu kɔnɔ n ka politiki donkun bɛɛ y'o ye mais comme n'olu bɛ yen hakilila k'a fɔ olu fana kan ka se ka wuli ka se bon olu tɛ se ka wuli hali n'u wulila o kumakan bɛ taa yɔrɔ jumɛn e ma wuli sisan ayi ne wulila e kama bon diyari b'a la ani i bɛ lamɛn fana e man ka kuma faamu wa mun kama an ma boli élection kɔ wali i ma kuma in de faamu Kasum n y'a faamuya an ka députéw de tɛ lamɛn ni député sigira a tɛ nafa foyi ɲɛ aw ye a bɛ se ka nafa jumɛn kɛ président de kan k'a wele est ce que ni député ninnu sigira olu fana bɛ to ka taa bɔ aw ye u tɛ taa a ka dɔgɔn dɔɔni u tɛ taa awɔ o de kama ne fana ne wulila sisan k'a da sababu mun kama ni campagne sera n bɛ wuli ka taa yaala mɔgɔw kunna k'u ka o taa ɲɛ ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ n bɛ wuli kɛ n wulikun bɛɛ de nin ye Kasum n kelen de bɛ n ka ko bɛɛ la n ko bon n ye n'ayi ta a bɛ ten de n bɛ Yuwaru bon n kelen de don n kelen mun ye ne ni n ka denbaya kɔrɔw bɛ n na n kɔrɔ kɔni ka dɔgɔ n dɔgɔninw bɛ yen ka n dɔgɔninw ne de bɛ n damana ka politiki diyara ne ye mɔgɔw bɛ politiki kɛ fɛn wɛrɛ ayi politiki ye fɛɛrɛ dɔrɔn de politiki tɛ tɔɔrɔ ye donc sisan n ko n bɛ na u k'a faamu problème caman de bɛ Yuwaru kunna o don i ye kuma min fɔ n b'i jaabi dɔɔni n bɛ se ka don o domaine na dɔɔni sabu n den bɛ kalan na ko an ka lycée maîtres ma na n b'a denmisɛnninw b'a la ka kule a bɔlen kɔ tuguni ne ye Amadu Mayiga wele u ko Yuwaru kapu an tun bɛ Moti fɛ k'u taara n'a ye Tɛnɛngu bon n k'o tɛ se ka ɲɛ an t'a fɛ an ka cercle ka segin kɔ Tɛnɛngu ye cercle ye an fana ye cercle ye ni fɛn ma fara an kan an t'a fɛn ka bɔ an na donc an y'o jateminɛ kɛ Ala y'a kɛ ne y'a fɔ Amadu Mayiga ye n ko bon n y'a mɛn ko Yuwaru cercle a kapu ka a yɛlɛmara Tɛnɛngu fɛ Tɛnɛngu ye cercle ye an bɛ arrivé de ɲini an fana o an fana tɛ sɔn o e tɛ fɛ aw ka to non ayi non n tɛ sɔn a ma n dɛsɛra de n'o tɛ n tɛ sɔn Yuwaru ni dɔ ma fara kan n tɛ sɔn foyi ka bɔ a la ka sabu n bɛ Yuwaru de Kasum ni Yuwaru tiɲɛna a tiɲɛna ne ye n'a ɲɛna a ɲɛna bɛɛ ye donc an kana sigi i ye Hayida Kulubali mun fɔ Hayida Kulubali bi commerçant kunna ne taara a bara n ko an ka diki gosi kuma faamu fɔlɔ dɛ n ko Hayida n b'a fɛ an ka Yuwaru jeunes bɔ an ka diki gosi faamaw mana n dɛmɛ cogo min na n taara dugutigi bara u tulo bɛ n kan na n taara maire bara n ye n ka to maire ma n ko ni ci jara n'a ma kɛ sɔbɛ n b'a kɛ fangalata ye i ye kuma faamu n bɛ mɔgɔw bɔ force kan an ka diki gosi Yuwaru kɔfɛ n'a ɲɛfɛ Kasum hali ne ka ga kelen t'a la ka Yuwaru ka tiɲɛ a man di n ye t'a dɔn n ka tiɲɛ f'i ye ni n bɔra n taara ɲɛfunke n bɛ taa don n ka du de kɔnɔ ka Yuwaru n ka ga ten n'a ma kɛ n bɛ luwanse mun na Kasum o ye kanu dan ye dɛ diki mun yɔrɔ mun karila n ka ga kelen tɛ o yɔrɔ la ka a tiɲɛ n'a digira n na awɔ sabi ji b'a la ka don dugu kɔnɔ n'i y'a ye k'i bɛ dugudenw fɛ u tolen bɛ yen de dɛ n'u tolen tɛ yen dun donc Kasum Ala sago i sago donc école ko in gɛlɛya ye
u y'a bɔ yuwaru kapu de datugu sa ka taa di tɛnɛngu ma ko tɛnɛngu an ka bɔ moti kan u y'a fɔ ten dɛ ne t'a ko kalama ten k'a digira n na sabu fɛn fɛn bɛ bɔ yu denmisɛnninw bɛna to ten u tɛ kalan kɛ wa bon ayi denmisɛnninw bɛ kalan kɛ koyi ko lycée maître de ma na n y'o de mɛn u b'o fɔ dɛ ma ɲininkali kɛ u y'o de fɔ an ye o ɔ ma kɛ o de f'i ye bon o si man kan yuwaru cercle kuturu de ye an fana kan ka valeur dɔn an yɛrɛ la an man ka fara cercle wɛrɛ kan ayiwa papa an ka wagati sera an ye miniti 30 min d'i ma a yɛrɛ teliyara ne ɲɛkɔrɔ dɛ a teliyara donc n'a teliyara bon ne kɔni y'i ka dunan de ye n ye bila cogo min na n'o tɛ ne kɔni miniti 30 in teliyara dɛ nka fɛn yɔrɔ dɔ bɛ yen f'an k'o fana lajɛ ka kuma o kan parce que k'i bɛ politiki ko de la mais bi dugutigiw ale ni denmisɛnnin jɛkulu ni muso jɛkulu minnu bɛ yen olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen na n y'o de f'i ye u jɔyɔrɔ ye mun ye o ye an kumakɛlaw ye k'an tɛ kuma sɔrɔ n'an ye kuma fɔ a bɛ dan yuwaru dɔrɔn de ba ɲɛmaa yɛrɛ t'anw na an bɛ taa kuma fɔ mun ye jɛkulu de bɛ yen ne bɛ lamɛn kosɛbɛ o ne bɛ émission kɛ radio aba la n y'a jɔ dɔrɔn awɔ n y'a fɔ n bɛ ka émission écouter ne bɛ kuma ye hali n'u bɛ kuma na ni n ye radio jɔ n bɛ kuma n sago bɛ yen k'a fɛn dɔ de don n kumana kosɛbɛ awɔ a jɔni karabɛnta on fait que Mohamed ya Mohamed awɔ a bɛ yen nɔ Mohamed Mayiga awɔ Mohamed i Mayiga n'i ko karabɛnta o bozo jamu de ye Mohamed i Mayiga wa a bɛ yen n burankɛ don a bɛ yen jati a b'i fo kosɛbɛ tɔɔrɔ si t'a la u bɛɛ b'i fo k'a problème mun ye jɛkulu caman de bɛ musow la yuwaru bɛɛ ye jɛkulu ye ka jɛkulu yɛrɛ kan ka dɛmɛ ni mun ye o tɛ yen o sigi kun ye mun ye o sigi kun u bɛ sigi kɛ u bɛ taa fɔ yɔrɔ jumɛn Kasum i ma kuma faamu wa aw ni gijo ninnu u ka hakɛ to koyi gijo a mara a denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ wuli ka jɔ hali n'i wulila ka jɔ n y'o de f'i ye i bɛ taa kuma fɔ jɔnni ye ni kuma fɔra préfet b'aw fɛ yen nɔ n'i ye kuma fɔ commandant ye n'a ye papier sɛbɛn k'a bila salamu aleykum hali député n'i ye ministre n'i ye papier dilan k'a d'a ma n'a nana n'a ye a b'a bila bureau la a banna o ma fɛn mun dilan préfet ni a tɔgɔ de yɛrɛ dugutigi maire b'o dilan wa n'o de f'i ye n ko Mali problème fankelen bɛɛ ye papier de ye f'u ka dɔ bɔ papier de la sɛbɛnni dɔrɔn u ka dɔ b'o la u k'a kɛ kɛwale ye n'o tɛ kuma bɛ fɔ koyi ne Kasum sisan ne tun danna dɔrɔn an bɛ kuma ten dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn ye o n wulila ka n'i lajɛ o de ka ɲi i y'a fɔ ma bon an ka wuli ka taa aw lajɛ degun b'aw la très bien o dɔn fɛn dɔ bɛ se ka waleya ni dugudenw yɛrɛ ka dɛmɛ ye o très bien n'aw san n'olu taara n'olu ko k'u bɛ digi kɛ n'aw ko sa ko baarakɛminɛn aw b'o di olu ka minɛnw san o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka o baara kɛ dɛ an ma mati ye yuwaru bɛɛ ani Mali yɛrɛ bɛɛ la an b'an ɲɛsin mɔgɔ min ma ni Hamadu Mayiga tɛ mais yuwaru dun tɛ bi yuwaru ye dɛ non bi yuwaru tɛ hali ne yɛrɛ an bɛ yuwaru sɔrɔ yen kuma tɛ Hamadu Mayiga ma ka Hamadu Mayiga de jijalen don o ka kɛ ko mɔgɔ t'i se k'i ɲɛsin ma ka baara o de bɛ ka ne kabakoya bi a y'an tɛ se ka ɲɛsin mun kama ɲɛsin yɔrɔ an m'o de ye i tɛ n ka bamanankan faamu wa e Kasum e ma kuma faamu wa ni n ye ɲɛsin ma n'i tɛ se ka ko dilan dun ne ko de ko yuwaru ka bon o ma quoi yuwaru mana bonya cogo cogo awɔ olu ye yuwarukaw ye bon i b'a hali ni ko dɔ kan ka kɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ hali tɔn bɛ yan a fɔ mɔgɔ minnu ma ko yuwaruka minnu sigilen don Bamakɔ yan i bɛ taa sɔrɔ o tɔ ma wayi i na n'o kuma ye komi o domaine o kuma in yuwarukaw bɛ yan an baga ye ka fɛn kelen de bɛ n b'o f'i ye Kasum ne t'i n dogo dɛ ne mana fɛn fɔ wulibali don n'i ye ɲininkali kɛ ma ɲininkali k'a jɛlen don sabu antenne don a bɛ taa diɲɛ bɛɛ yuwaruka minnu bɛ yan u bɛ tɔn sigi la u bɛ fara ɲɔgɔn kan dimanche o dimanche n y'a mɛn o t'a ɲɛ ye yuwaruka ninnu bɛ yan kunko mana yuwaru sɔrɔ u bɛ se ka jitɔn fara ɲɔgɔn kan k'a ci yuwaru ma o t'a ɲɛ ye ne y'a f'i ye n ko IRC bɛ yen u seko n'u damayira bɛɛ kɛ ka mun ka d'an ye diki de ka gosi tiɲɛni kana kɛ tuguni faamaw ka wuli ka se an bara u ka tiɲɛni ye hali aw ka tɔn yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yan u fana ka wuli ka se kɛnɛ kan u k'a lajɛ non an ka tɔn mɔgɔ minnu bɛ yan n'u taara jɔnni b'u lamɛn munna ayi a fɔ n ye mais papa e t'u lamɛn ayi e ma kuma faamu ne tɛ dɛ u kan ka taa fɔ jɔn de ye u ni président bɛ ɲɔgɔn ye wa u ni ministre bɛ ɲɔgɔn ye wa a ma nɔgɔn dɛ hali a ŋaniya b'u la ka taa ni sisan yuwarukaw ko k'u mago bɛ président na AES président na a k'u reçoit joona a ma nɔgɔn dɛ
ama kechugo balo aw kechugo mballe o fere chama hera malla amanya de yalla comme si ça ne wulla ako jeunesse de tay fangai ni jeunesse tay fangai bon wajibi do anga kuma wajibi do ne ka député mu nyata san saba konnana mu ya hamadu megayi mba fede aka hamadu mega wele aka bla bara dola absika abala ka yoru deme naka se naka tama yirai foraju sena ne re kolon si nye ko chamanke donc o setanye bon anga kuranko kasum abelebele ba na tofleni anga kuranko ni ya sanjole kamina alaka yorda kurama na yoru amadu mega wulla circle kuturu amadu mega wulla kata kuranko nyenyini kanga meru wele kana bamako ya kata kasum ani meru jera kata sigisira ka fo yorbe me akeri ba fo galo sanjoli yor kuranko de sar kanyana bo amadu mega ya sena dama yira beke yoru problem gacha aka chande ka bo tele la ni ministry be ayi ko yoru kuran soro donc uka deme uka amanyana bo ka hinana amadu mega ba sela de wallahi kasum ndiye ne ko bi ayesi president ka amadu mega wele komi malide do am bebi nyogon demedi demseni do ako senesi demseni do fere babolo ka yuwaru demand chuko bela ka osetai mumbi seka sedama ne mu fie ne ma fo ayesi anga banki ka banki emuye ate marade kasum banki bitlandi abidi seka mbato de mane kam banki mu made sisa ale ayesi president ya bande bolo o 2 milliards fara nyonka woti 4 milliards ya anye 2 milliards bo anga kesu la ka fara ka 6 milliards ya o katla fanta no nyonche nota mu goti wote la kuy fanta mu goti fo la ka fako nan fara ka babana aywa kuma kun ta kuma membi fe kasum kifo kuma mbembolo kifo doron ala ki meya inika kalandew sabi ala akoyi bi fen fe ka dinyani ka duwa wuke we seli mu fo an kuntigima a sella abin maloya ka ala de deli donc na sella joko fla doron ala bado mundu do mun bangane ala bado bo ala ko anga deli donc ambe ala de deli halibi i jwal be fanton jigiya mu koro ala ki meya fama ki wele fana uka médaille dini ka demsunu bema o kele uka carte international fana dima ite mine ka demsin temine ayasi president ko kiye carte ka dini ka demsunu ma ki garantie ki ke blende ki assurer ka fo ku fo tseka kila ni ala ka seba yate o wajibi do kanka kiye ambe e ka journal mine ambe daban nu mine ambi yele ubise journal la ko jugu ko journal kadi journaliste ka tisi ka mo do la ka mo naniu maldon ka sabali anga to ka duwauke ambal mamunu ibu nyingali ka ala ka hakili nyumande anu bema ne ala hakili nyum sabi kira ko tende ko sani ka ma kelebe ato aki don folo donc ala ka hakili nyumanda ma yuwaru ne papa cham nana nga tarawre ke lege sabi mbese ka barka da tarawre kaw yo ko sabe aw wallahi kilon kumate ka ta yan fo abidjan donc nana ma manchi sabi mbe yuwaru di ni yuwaru nyana ni yuwaru nyana kasum mbe yuwaru pefo mbe dugutigi fo mbe mer fo kosobe anaka elemaw u jija lendo chugomina ningo mer jija lendo dugu yirwara nebe kasum nebe do yuwaru do mina ukulo ben kana wallahi asauti so kemebo bi yuwaru so ka tani ba fly mumbo ke mer kamina alla ka daka tanute wallahi bokar gimba anga mer ati kunko sima bada hal ni kunfindo kungo kona ta sima ni ye fen fo ba ka kan o bora ko tun kasum nye emission do ke isegiraka keme ganani ka temine a poison mbala ni ta mina do mbitani yezandar medlan ti plaka handi nga somadi sabe o war nyendi bidur ganani wo tunu bon mun kama antani mogo wi ne kera sababu ka tani mogo me do ba fo ko ayayi karsare kera sababu ka tani nya bon na tikitu mata tisran donc keme ganani abe mine bi abe mine sini abe mine ni kita mine nanyi minala ama kungo sima dede asi yarama sabe kaso abe na san ibna farni sa keme doro ne bemboli kita mine mab nte darka do
iden fana be kasila haramadenw ka miiri donc sisan problème awo jaji ta dilan cogo dɔ hala sɔrɔ man nɔgɔ ya tun bɛ ji jugu min u k'u kɔlɔsi o la u k'u dɛmɛ satow ni fɛnw na a bɛ diya ɲɛ aka o yɛrɛ kasum ka dugu ye sabi aka ye kasum ka dugu de ye aka ka di ye a ka di ne ye ka tɛmɛ ne bɛ aka fɛ ka tɛmɛ e kan sabi ne de aka ta ni Maka ni Madina tɛ dugu sigi man di ɲɛ ka aka bɔ n terikɛ kama an balima min donc n b'a ɲini fɛ aka u k'u jija jɔrɔ dɔ banna hali Amadu Mayiga taara lajɛ kasum hali ni mɔgɔ i bɛ hakɛ to hali ni mɔgɔ sara aka f'u k'a don kurun de kɔnɔ yɔrɔ dɔ de bɛ yen pɔn dɔ don a kan k'a dilan o hami b'u la kojugu kasum nin bɛɛ ni faamaw ma maa bila ka taa o lajɛ ka na kɛ sɛbɛnni jalan dɔrɔn ye yaya donc sɔ bɛ yen feere bɛ yen fitɔ bɛ yen n'u bɛɛ bɛ dɛmɛ fɛ se t'an ye dɛ walahi n'an kan tɛ dɛmɛ fɛ an ma tiɲɛ fɔ kasum i bɛ ni misi ba kelen i bɛna sɔrɔ i ka kelen t'a la a bɛɛ walitaw de ye donc f'an k'o jate de minɛ an ka fantanw de ka ca n'an ka kadiriw ye n'o tɛ yɔrɔka minnu bɛ yen u b'u seko n'u damayira kɛ jate ka a bɛ an b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a ma kɛ ten de an b'a fɛ faamaw k'u kɔfilɛ an na kosɛbɛ san saba in kɔnɔna na u ma maa si bila ka taa lajɛ a digira an na dɛ a digira ne papa kɔnɔna an b'a fɛ fana an ka lamɛn kasum fana ka lamɛn sabi i b'a la ka Mali bilasira de i tɛ Mali jugu ye walahi Tarawele i tɛ Mali jugu ye walahi n'u y'i lamɛn u tɛ fili i ye fɛn fɛn fɔ yan n y'a bɛɛ sɔgɔ kunun bɛ na nkalon tɛ dɛ a dɔw tɛ se ka fɔ komi an bɛ politiki domaine de la i bɛ fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ ye n ye caman y'a la dɛ wa wulibaliw don fana ka maliyɛn ka yafa ma maliyɛn ka tiɲɛ man di maliyɛn ye nkalon man di maliyɛn ye n'i k'i bɛ tiɲɛ fɔ maliyɛn ye dɔrɔn i ye problème sɔrɔ donc nkalon fana man di ɲɛ na ne ni jɛra sisan a kasum nkalon man di ɲɛ dɛ ka ne ka baara ye nkalon de ye ka ne de b'a fɔ e ye nkalon man ne ye ne papa b'a fɔ kasum nkalon man di ne ye dɛ k'a sɔrɔ ne dun bɛ nkalon baara dɔrɔn de kɛ donc ne bɛ nkalon kɛ e kan e kasum kana nkalon kɛ ne papa la bon an k'an kɔlɔsi donc Tarawele n bɛ barika da i ye kosɛbɛ Mali bɛɛ ka yafa n ma ma a wuli kojugu kama dɛ a hami ni dimi min bɛ nan na n'o de bɔ mun ye hamina ko in b'a fɔ ni Ala y'a kɛ u y'a lamɛn ka taa AES la a wari an mago bɛ s'a ma kabini président yɛrɛ sigira k'ale ye 100,000 mun yafa an ko an mago b'a la walahi a don yɔrɔ b'an bolo ka Ala y'a kɛ a ma se ka ɲɛnabɔ a ka premier ministre wuli a kana yɔrɔ lagɛ o bɛ diya an ye ni premier ministre se ka na a ka ministre dɔw bɔ ka na a ka ɲɛ ma fana n ka député kɔni a ka n'o bila kɔfɛ koyi hali ni wote tɛna kɛ sabu ni wote tɛna kɛ sisan ale Amadu Mayiga bɛ dɛmɛ o dɛmɛ kɛ yɔrɔ a bɛ sumaya ne fana ka fɛɛrɛ ye de o ye n'a ye Amadu Mayiga bila place ba dɔ la sisan komi e yɛrɛ kuma na ko Berse kɛ ministre ye komi a tun bɛ ministrew kɔrɔ bon ministeriya ye mun ye ne kɔni hakili la fɛn wɛrɛ tɛ n'a ma kɛ ka jamana dɛmɛ jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ ale Amadu Mayiga b'o sira kan awa hakili denmisɛnnin mun don mɔgɔkɔrɔba hakili de b'a kunna sabu an y'a ye a bɛ mɔgɔ dɛmɛ de la o diyara ye Tarawele an bɛ fɔ i bɔra fo Yuwaru ka na émission in kama i bɔra fo Yuwaru ka na laɲini min kama i bɔra fo Yuwaru ka na ni hamina min ye an fana bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛnabɔ Ala ka kuma ninnu bɛ Ala k'a bi tulo kunnandi kɔnɔ maaw ka sɔrɔ mun bɛ se ka aw dɛmɛ gouvernement fana k'a lajɛ marabolo fɛn b'an ka jamana kɔnɔna na minnu bilalen don ɲɛmɔgɔya la u kana sigi dɔrɔn ka fɔ k'u y'u bila ɲɛmɔgɔya la u k'u ɲininka mara bɛ ka kɛ cogo di u yɛrɛ bɛ ka mun kɛ n'olu tɛ ka wuli gouvernement yɛrɛ fana bɛ mɔgɔ minnu bila n'o ye ministre ye n'u b'u ka kow kunna u k'olu bila olu fana ka t'u lajɛ parce que maliyɛn bɛɛ yɔrɔ la degun b'a kan sisan yɛrɛ min yɛrɛ kɛlen don ka kɛ kataba 4 o ye sira ye n'i ye sira kɔni ta i bɛ wari bɔ la dɛ n'i ma farati yɛrɛ i bɛ min bɔ ka ca n'i ka passe yɛrɛ ye poste o poste jɔli o jɔli wari bɔ o fana bɛ yen i bɛ janto yɔrɔ dɔɔni na k'i lafaamu dɔɔni n t'a dɔn ka tɛmɛ min kan malidenw k'u janto papier ko la kasum dɔw tɛ papier t'a fɛ